أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kala رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله رب العالمين يا رزاق يا الله. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. Ne balima silamɛw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛ sunkaloba su de la. Masha Allah, Ala ka sunkalo latimɛko ɲuman, Ala ka da an ma. Ala k'an ka jurumuw kafari, Ala k'an sɔn limaniya la. Ya Rabbi Allah, an ka jamana sanumanba in, Ala k'a sutura, Ala ka n'an jugu sa an na. Ala k'an ka président, Ala ka a sɔn sijan ni kɛnɛ la, o ni labanko ɲuman, o n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Masha Allah, ne bala lamɛnbagaw, an ka bi jɛmukan basigilen don. CPI de l'OTAN emmerde l'Afrique et le monde. CPI de l'OTAN emmerde l'Afrique et le monde. Que cela soit très clair. Parce que ni CPI, u bɛ fɛ ka don anw kan ni basa bɔrɔ de ye. Ne b'a f'u ɲɛna n k'u bobara yera. CPI bobara yera, ils sont pas de bienvenus au Mali. CEDEAO bobara yera, ils sont pas de bienvenus au Mali. Donc ne bɛna ɲini Assimi Goïta fɛ, son excellence. Simon, e yɛrɛ de y'a fɔ i da la ko boli ko birikan boli k'a tɛ bɛn. Assimi Goïta, ni mɔgɔ n'i ma si jugu la, i jugu tɛ dɛsɛ i la. Tubabuw y'anw jugu de ye. Simbo, i b'a kalama, tubabuw t'anw fɛ. Simbo, i b'a kalama. Simbo, an kini man ɲi, an numan man ɲi, n'o ye Sɛnɛgali ye, o ni Abidjan. Simbo, ne b'i deli sunkalo lahɔrɔma kama, Ala kama. Simbo, ni droit judiciaire min bɛ Mali kɔnɔ, Ala na kira kama, Assimi Goïta, an bɔ CEDEAO la fi sabililayi. Maliyɛnw ko n k'a f'i ye k'u bɛ ka sunkalo fatiya min ta, ko a bɛɛ ye ko Ala k'an bɔ CEDEAO la, ko a bɛɛ ye i k'an bɔ CPI la, a bɛɛ ye yarabi Ala, Ala ka MINUSMA k'a ɲuman bɔ an ka jamana kɔnɔ. Sinbo dakantigi, i b'o kɛ Ala kama. Ka d'a kan, Assimi Goïta, ninnu ye fadensagow de ye. CPI mɔgɔw tɛ ɲumankɛla, n'a bɛ fɔ o ma n'anglais ko ICC. Donc Sinbo, Ala kama, an bɔ ni fadensagoya jɛ in na. Yanni n ka don n ka kuma la, n bɛ Abubakar Siriki Fɔnba, n b'a fo. Sinbo, Sinbo wɛrɛ de ye Abubakar Siriki Fɔnba ye. Dusuba, hadamaden dusuba. Fɔnba tun bɛ surukati kɔnɔna la, a b'a ka jamana fɛ ka se niveau min ma, c'est à dire hadamaden se k'a défini. Yarabi Ala, Fɔnba i ye Mali kanu, Ala kana to maliyɛn denw ka ɲinɛ i ka ɲuman kɔ. Fɔnba, e ye Mali kanu. Yarabi Ala, Ala kana Assimi Goïta ɲina i ka ɲuman kɔ. Ka d'a kan, i bɛ ka baara min kɛ, ɲɛdimi de don, kɔnɔdimi tɛ. I bɛ place min na, mɔgɔ tɛ bonya baara ma, mais e kɔni, e ye nin baara in, maninkaw ko k'i ye nin baara in, k'i y'a lafa, i ye daga fa. A bɛ komi n'i ye ji ta ka ji kɛ budon kɔnɔ, ni budon nana fa, n'i ma o budon kura, n'i m'a sigi, a bɛ kɛ jilankolon ye, parce que ji in bɛ kɛ ka budon fa den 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 fa tɔ bɛ bɔn. E bilala CNT yɔrɔ min na, Fɔnba, avec tout le respect, tu as fait tout ce que vous pouvez faire en CNT. Aux États-Unis, des gens comme toi, on te promote le plus vite possible. You have outgrown your job. You have outgrown your job. Fomba a dépassé son rôle de CNT. Il n'y a rien de mauvais de CNT, mais le monsieur, il a tellement à offrir. CNT n'est pas sa place. Assimi Nyabala, Diabe Nyabala. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne bala lamɛnbagaw, n y'a yira la k'a fɔ ɲɛna n ko CPE, CPI emmerde le monde. CPI emmerde le monde, la CEDEAO emmerde le monde. Nous les Maliens, an bɛ mun fɛ, an b'a dɔn. An bɛ mun fɛ, an b'a dɔn. Nous voulons seulement construire notre pays. Nous voulons seulement une bonne gouvernance et de l'économie dans notre pays. Que cela soit très clair. An tɛ kɛɲɛda, an tɛ koloni fili, an tɛ taa Larusila ka jigin. An mago bɛ fɛn kelen pe la an ka jamana kɔnɔ, o ye nu, o ye bonne gouvernance de. Masa min ye Ala ye, an nalen k'a fɔ k'an b'an ka bonne gouvernance sigi, ni Ala ye an sɔn jama ɲɛmɔgɔ ɲuman na, n'o tɔgɔ ko Assimi Goïta, Simo dakantigi. Masa min ye Ala ye, Faransiya ka ko sugu bɛ kɛ, Faransi ka wariminɛlaw y'u ka ko sugu bɛɛ kɛ. Masa min Ala ye, ko f'u ka sumo datugulan tu a kɔnɔ, maliyɛndenw ko k'u tɛ sɔn. U ye ko sugu bɛɛ kɛ, o si ma marché. Sisan an bɛ kuma la ɛri min na, u bɛ ka essayer ka mun de kɛ? K'u b'a essayer ka don ni CPI ye an ka jamana kɔnɔna la. Donc moi, je vais dire à Assimi Goïta et IB et Mamadi Doumbouya, a b'a kɛ Ala kama, a ka bɔ nin na. Tubabu tɛ k'aw fɛ bi, tubabu tɛ tɛna k'aw fɛ sini. Donc mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko Dante ko ee, ko non, ko on a ça en contrôle. I b'a dɔn, malien ko il a tout en contrôle. A bɛɛ n'Ala cɛ. Ayi, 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 malien kɔni ko il a tout en contrôle, mais jamana ma jɔ fɔlɔ. Musa Danbele, eh, Musa Danbele, ne ye malien de ye. Musa, Musa, sɔn dɔ b'anw na, a ma ɲi dɛ. Hali i bɛ malien ka arijinɛ kɔnɔ don, i b'a yira a la, malien b'a fɔ ko ayi, k'i jɔ fɔlɔ, ko j'ai ça en contrôle. I b'a fɔ malien ɲɛna ko i b'a dɔn ko an bɛ se ka banque créer an yɛrɛ sini ka bɔ faden sagoya wari dun na. Malien b'a fɔ k'i jɔ fɔlɔ, i b'a dɔn an bɛna wari bɔ, mais an ka taa dun dun. Donc moi, je ne parle pas de ça. Ne bɛ fɛ ka mun fɔ? Aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko CPI in ka nin, a dabɔra Mali de kama. Mun de la? Parce que le Mali, dans l'Afrique de l'Ouest, notre économie, c'est Mali de bɛna Afrique de l'Ouest bɛɛ mara. Nafolo min bɛ Mali la, a tɛ diɲɛ dugu si la. Donc c'est très très important an ka bɔ. A bɛ hakɛ to han, kuma n'a fɔcogo de don, parce que ne ye maninkaden de ye. Maninkaw ko nɛgɛbɔlen tɔgɔ k'i bɔn kɔrɔ. Maninkala faden sago o tɛ sigi maninkala to kunna. An b'a kɛ Ala kama, sunkalo lahɔrɔma kama, an ka bɔ kɔnɔsun sɛnsɛn na, an ka bɔ faden sagoya la, ka d'a kan tubabuw y'anw fadenw de ye. An ka bɔ faden sagoya la, an ka bɔ nin jɛ in na, Ala n'a kira yɛrɛ kama. C'est très très important. Ɔ, mɔgɔ dɔw b'i jɔ ko n'o da tɛ, e m'a faamu sa. E b'a dɔn, bon, an bɛ ka nin lajɛ, an tɛ se ka girin ka bɔ a la fɔlɔ. Bon, n'an girin ka bɔ a la, an bɛna girin ka bɔ a la. N'an bɛna girin ka bɔ a la, an bɛ girin ka bɔ a la. N'an girin ka bɔ a la, oh yeah, an bɛna girin ka bɔ a la. N'an girin ka bɔ a la, an bɛna girin ka bɔ a la. An kana girin girin. I b'a dɔn, ne yɛrɛ sɛgɛnna manamanakan fɔ la. Donc sisan ne bɛna yira aw la case by case mun de la an se ka to nin farisago jɛ in na, parce que hadamaden ko mɔgɔ ka histoire ko min kɛra ka tɛmɛ, o de y'i karamɔgɔ ye. N'i ye irisila ka irisila jɔcogo la ye, dɔwɛrɛ tɛ o, sɛgɛrɛ wɛrɛ tɛ a la. O irisila sɛgɛnna, u ɲanina. Ni ye irisiw ye, u tɛ ka se ka, tubabuw tɛ ka se ka s'u la, parce que u ni tubabuw ye diɲɛ ci ɲɔgɔn fɛ à l'époque. Quand ils ont fait ça, u bɛ tubabuw dɔn. Irisi t'i sigi ka tubabu makɔnɔ. A ye Maliki Jawo a n'a ka délégation, u taara irisi la, u taara musée visiter. U taalen musée visiter, Makuma, Makuma ye kuma dɔ fɔ, c'est très émouvant. Makuma ko k'olu ye leçon min ta irisi la, ko c'est très impérial olu ka taa n'a ye Mali la, ka d'a kan n'i ye irisiw ka succès sababu ye, u b'u miiri u mɔkɛw ni mɔmakɛw ye mun de kɛ. Donc an kan k'a dɔn de, an maliyɛnw, ko tubabuw y'anw mara, u tɛ kɛ an fɛ. An kan k'a dɔn ko CPI a ma dabɔ anw kama. The International Criminal Court investigate and where warrant try individual change a charge with the gravest crime of a concern to the international community. A y'a lamɛn dɛ, ko CPI sigira de ka kow kɛ, ka kow investiguer, ko minnu n'u ka jugu, n'u kɔlɔlɔ ka bon, ni charge minnu kan ka ta ka da mɔgɔw kan, n'o o man ɲi, parce que mɔgɔw ye ko min kɛ, a man ɲi. Donc o mɔgɔw, olu minnu ye kojugubaw kɛ diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ fan bɛɛ fɛ, international communauté ko donc k'u b'olu de ɲagata. A ye kuma in lamɛn dɛ. Jɔn de ye colonisation kɛ? Mama Misu. Qui a colonisé les Noirs? C'est pas les Blancs? Est-ce qu'il y a crime mondial? Est-ce que fagali bɛ diɲɛ kɔnɔ? Est-ce que ɲagatali bɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka jugu ka tɛmɛ mɔgɔ ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ ka kɛ jɔn ye? Est-ce que o bɛ diɲɛ kɔnɔ? A y'a kɛ Ala kama, k'a fɔ n ɲɛna. Ok, la réponse, elle est claire, o tɛ yen. Donc CPI, ICC a sigilen bɛ o de kama fɔlɔ. Que cela soit très très clair: investigate and where warrant try individual charged with the gravest crime of a concern to the international community. Ko mɔgɔ min ye ko kolon kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ, ni diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama, ni bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi, a man ka se ka kɛ, k'olu sigilen bɛ o de kama ni k'o mɔgɔw ɲangata. Qui a commis les crimes les plus graves du monde? Est-ce qu'il y a l'un des crimes les plus graves du monde que la colonisation, que l'esclavage? Non, il n'y en a pas. Donc tu te dirais que n'o de ye don ni tiɲɛ don, tubabuw bɛ kɛ ka nin cour pénale fa nin tɛ o. Mais ne bɛna mun yira aw la? Aw bɛ tila k'a fɔ anw ɲɛna, ne date ɲɛna kun min na an ka président bɛ to nin na halisa, i n'a fɔ ko farafinya ye jɔndenya de ye. I b'a ko farafin yɛrɛ danna dɔrɔn, Ala ye mɛlɛkɛ ɲɛ kelen dɔ bila dɔrɔn k'a fɔ a ɲɛna ke e ye jɔnden de ye, sɔn jɔnya ma. Ni tubabu ye fɛn f'i ye, sɔn a ma. N'o tɛ, an man ka to nin na. Et je vais vous le prouver. N b'a yira aw la un à un. Génocide, ko mɔgɔ mun ye génocide kɛ? Quel est le pays qui a fait le génocide en Afrique? Jamana jumɛn de génocide kɛ Afrique? A sɛbɛn. Ayi, an m'a mɛn sa. U ko k'u bɛ mɔgɔ minnu minɛ ka taa n'u ye cour pénale la international, ko maa minnu ye génocide kɛ diɲɛ kɔnɔ, Jamana jumɛn de ye génocide kɛ diɲɛ kɔnɔ? A y'a tɔgɔ sɛbɛn, Ala na kira kama. On a 300 personnes dugukila in na. A y'a sɛbɛn Ala kama, jamana min, parce que ne bɛ ka taa ni cour pénale patron de ye tribunal la, parce que nous, on en a marre de ces gens. On en a marre de ces gens criminels. Ils croient qu'ils sont plus intelligents que nous, les Africains. Ils ne sont pas intelligents. Ils ne seront jamais intelligents. Et leur manigance, et leur magouillage, et leur et nonsense have ended today. Les Africains conscients se sont réveillés. Nous, nous, avocat yɔrɔ min na, i b'a dɔn o yɛrɛ la ko, c'est-à-dire ko tubabu ka ko bɛɛ ye sonyali. Donc jɔn le génocide kɛ? N ka k'a sɛbɛn, a tɛ k'a sɛbɛn. Jamana jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a taara dugu mɔgɔ bɛɛ faga, o ma taa kɛ cour pénale la, n'est-ce pas? C'est pas la France qui a fait génocide? War crime, o ma kɛ anw ɲɛna? War crime ma kɛ anw ɲɛna? George Bush m'o kɛ anw ɲɛna? Tony Blair m'o kɛ anw ɲɛna? Crime against humanity, hali coronavirus ni nana lajɛ, u y'a implémenté cogo min na ka tila ka fura kuntan kɛ mɔgɔw la, ça, c'est crime contre l'humanité. A ye tubabu minɛlen, and the crime of aggression, a ye tubabu minɛlen. Faransi, an bɛ kuma la ɛri min na, Assimi Goïta kan ka fɛn min kɛ tout de suite là, c'est de mettre ka taa ni Français cour pénale la, ka taa don ni Français cour pénale la le plus vite possible. Pourquoi? U ye mun kɛ Bounti o ni dugu yɔrɔ in tɔgɔ, les deux parts du Mali la, Bounti o ni dugu dɔ in, j'aimerais savoir, a ye dugu dɔ in tɔgɔ sɛbɛn n ye dɛ. Bounti o ni Gani wa mun de ɲinana tɔgɔ kɔ. U ye crime mun kɛ yen contre les Maliens, a bɛ taga n'u ye, a bɛ, il faut mettre, a bɛ a bɛ mandat de ladon, a bɛ demande de kɛ Faransi kama, parce que u ye crime de, u ye génocide min kɛ an ka jamana la Bounti, i ye faamu? Parce que n bɛ k'a fɔ Mali ka bɔ nin na mun de la? Maliyɛnw, an ye n ka kuma lamɛn dɛ. Wa n'a kɛra, a kana bɔrɔ o si la. Ni Mali ma bɔ nin ko in na, u bɛna nkalon ta ka da Mali la ko filaw fagali. N'u m'a kɛ, a ka fama tout. On doit sortir dans ce putain de conneries le plus vite possible. N'an ma bɔ nin ko in na, u bɛna baga anw ma ko an ye filaw faga, alors que Mali bɛɛ ye fila, Mali bɛɛ ye bɔbɔ, Mali bɛɛ ye sinafɔ, Mali bɛɛ ye kadɔ, Mali bɛɛ ye maninka, Mali bɛɛ ye siya bɛɛ ye. Siya ma fisa ni siya, an bɛɛ kelen bɛ ka ɲɔgɔn furu, an yɛrɛ tɛ siya ko dɔn yɛrɛ. Donc, mais ninnu ye mɔgɔlankolonw de ye. Donc an bɛ bɔ nin jɛ in na le plus vite possible. Ni mɔgɔ kun kan ka kɛ cour pénale internationale la, ça doit commencer par la France. Ça doit commencer par la France. Oui, ça doit commencer par la France. Donc Mali kan ka demande de don fɔlɔ France kama. U ye mun kɛ Bounti ni Bani ni duguni ninnu, duguni fila in na, j'ai oublié le nom, j'aimerais que dɔ k'a tɔgɔ sɛbɛn. U ye fagali min kɛ an ka jamana la, i y'a faamu, France kan ka taga cour pénale la o kama, i ye faamu? O ye fɔlɔ ye. Filanan, Bounti avec les Gossi, les Goussi, ok. Bounti bɛ, Bounti ta dɔn, mais dugu wɛrɛ bɛ yen tuguni, y a un autre pays, dugu wɛrɛ bɛ yen tuguni, dugu fila de kun don. U ye crime de guerre de kɛ yen, u taara baga an ka mɔgɔw ma k'u faga fo falaki fu. Donc on doit les amener devant le monde. On doit les amener devant le monde. Francis, an bɛ appel de la don Faransi kama le plus vite possible. Wa an bɛ bɔ nin fɛn in na le plus vite possible. Yani avant que ça soit trop tard. Sinon ni Ala cɛ, u t'an to yen. U t'an to yen. U bɛna, an ɲɛ b'u la, u bɛ filako kuma la, u bɛ filako kuma la, u tɛ k'a dabila. I ye faamu? Donc u bɛna filako in de ta sisan k'o ta k'o kɛ marabayasa ye ka taa baga an sigilen ma. K'an anw dun tɛ Poutine ye, bombe nucléaire tɛ anw bolo. Donc an ka nin bɔ nin na yanni an ka se o bras de fer bɛɛ ma. N'i y'a mɛn a bɔnna a sigira kan de, an ka bɔ nin farisagoya jɔ in na. D'après Fɔnba, on a trop de travail à faire. Nin t'a dɔ ye. Donc n b'o bɛɛ la, n y'o bɛɛ preuve d'aw ma. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu tɛ foyi faamuya, olu b'u jɔ ko Dante non. Bon, i b'a dɔn, on est en contrôle, i b'a dɔn, gouvernement b'an bolo, donc ils sont toujours en contrôle. An ka gouvernement ni a bɔra sanfɛ de ka cun quoi, i ye faamuya? Savant de don, c'est à dire mun kan ka kɛ sinikɛnɛ, sinikɛnɛ sɔgɔmada fɛ, u bɛ bɔ a bɛɛ kalama. Voilà, Agosu, merci beaucoup. Voilà, Bounti, on est à Gossou. An bɛ mandat de la du kama tout vite à cause de Gossou, à Gossou et ni Bounti. Ni Kassogué kulo bɛ n'a kan k'o de kɛ. Ye Bounti, on est Gossi. Ka taa ni France cour pénale là le plus vite possible. C'est très très important. On est Dialasago. Merci beaucoup. Maintenant, Mali, on bɛ ka bɔ sunɔgɔ la. Voilà, a bɛ ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la sisan sisan. Dialasago, a y'a faamu sisan. Voilà, débat, analyse bɛ kɛ tan de. C'est comme ça on analyse. Parce que anw bɛ ɲinɛ trop, u bɛ sɛgɛ k'an ka tona la kojugu. Donc dɔ b'i jɔ sisan ko Dante ko bon, non, bon, Dante, i b'a dɔn dɛ, u se ka s'anw na, i b'a dɔn, an ni Russie la ka di, bon, an ni Chine ka di, bon, i b'a dɔn, an n'olu bɛɛ ka di, olu bɛna an défend. Ɔ, ne bɛna fɔ o tigi ɲɛna. E bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min b'i défend, u taara bi o yɛrɛ kan, bien vrai k'u tɛ s'u la. Tokalama in bolo jeni, a tɔ kɛra sɛ donna murujugu la. Mais nin ye preuve de ye. La Russie, procureur et les juges de la Cour pénale internationale, en réaction du mandat d'arrêt a mise contre Vladimir Poutine. Donc u bagara Irisila ma, o minnu tɛ ɲɔgɔn sira la bi, u tɛ ɲɔgɔn sira la sini. Mais a b'a dɔn nin ko problème ye mun ye? Poutine delila ka ninnu ka kuma fɔ il y a des années et des années de cela. Poutine ye kuma kelen min fɔ, o de kɛra bi. Ne jate bɛ tila ka hakili jigin a la, ka tila ka Poutine ka vidéo kɔrɔ k'a la, k'a lamɛn, a k'a dɔn k'a fɔ ko tubabu tɛ fosi ye sitanɛ kɔ. Donc n'an y'an sigi yan ka kɛ kɔnɔsu kanfɔ ye, mɔgɔ ma an faga, an y'an yɛrɛ faga. N'a fɔra ko Cour pénale internationale, en anglais International Crime, Criminal Court, n'a fɔra k'olu bɛna u bi anw kan, ne bala lamɛnbagaw, ni tubabuw de filɛ nin ye, ninnu de b'anw ka diɲɛlatigɛ décider i n'a fɔ ko jɔn mara kuma. Donc n'i nana lajɛ en termes d'intellectuel, n'i y'a lajɛ mɔgɔ kalannen ka ko la, i bɛna ye k'a fɔ rien n'a changé, foyi ma changé. Tubabu tun b'an pandi ka taa n'a jɔ ka u bolo maga nun n'an cɛya n'an musoya yɔrɔw la, o n'an siw, yanni u k'an faga. Donc u ye mun kɛ sisan? Cette fois-ci, u tɛ taa n'a jɔ geren kan, u bɛ taa n'a don sisan tribunal de kɔnɔ ni k'an faga, n'an ka sa n'an ka balo k'a décider. A bɛ décider nin yɔrɔ in de la. I m'a dɔn mɔla ka bon. Dɔ b'a fɔ ko Dante, non, bon, i b'a dɔn, eh non, on est en train de voir les choses, an ka taa dɔɔni dɔɔni. I b'a dɔn ko mun, maliyɛnw, ne b'a fɔ aw ɲɛna hali bi, hali bi, tribunal dɔ kɛra cour pénale la. Mais a y'a tigi lajɛ dɛ, couleur jumɛn de don? Farafin de don wa, tubabu de don? Ayi, an m'an ka kuma mɛn dɛ. N bɛ fɛ a ka baro kɛ n nɔfɛ. N ko mɔgɔ min filɛ nin ye bi, nin jugera bi, ne donn'u ka sayi kɔnɔ bi ka n ka recherche kɛ yanni n ka show kɛ. Mɔgɔ dɔ jugera bi, tubabu de don wa, farafin de don? Farafin tɛ wa? Ok, a y'a compter nɔfɛ dɛ, o tɛ kelen ye wa? Bi nin jugera, n m'a fɔ n k'a ye mun kɛ, a ka ɲi, a man ɲi dɛ, mais n bɛ fɛ ka na n'aw ye point dɔ de la. Je fais mon analyse. Hali n'alu ma den bɛ bɔ sunɔgɔ la bi, noir de don. Merci beaucoup. Farafin tɛ wa? Nin jugera bi sɔgɔmada in na, i ye faamu? Nin jugera bi sɔgɔmada in na, o tɛ kelen? Ok, kelen, a y'a compter nɔfɛ. A ɲɛ bɛ ninnu fɛnɛ la, tubabu de don wa, farafin don? Ninnu fana jugera cour pénale la. Depuis cour pénale sigira fo bi, mɔgɔ minnu jugera, n bɛ ka n'olu de kala. Comme ça, aw bɛɛ bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la ɲɔgɔn fɛ. Maa si tɛ i yɛrɛ fili tuguni bin na, nin y'o bannen. Donc nin fana ye farafin de, n'est-ce pas? Donc ne b'aw ɲininka sisan, hakilimaya la, o cour pénale, o a dabɔra jɔn de kama, farafin wa tubabu? Mɔgɔ hakilima b'i yɛrɛ ɲininka tan. Yekatom Ngasoma Gasona, ne Yekatom ni Gasona de ye tan, o fana minɛl'u fɛ. The arrest warrant, farafinw ka bagu ma k'u minɛ ko parce que k'u ye ko kɔ jamana kɔnɔ. A y'a lajɛ dɛ, o tɛ fila ye. Saba, maa wɛrɛ min fana taara tribunal cour pénale la depuis a sigi ni sisan cɛ, an ɲɛ b'o de fana sigilen n'anw ɲɛkɔrɔ ta. Donc o tɛ saba ye. Farafin bɛ mun de kɔ diɲɛ kɔnɔ? Qu'est-ce que le nègre attend? Al-Bashir Umar Hassan Ahmed, président of the Republic of Sudan. Ne m'a fɔ n k'a ye mun kɛ n k'a ka ɲi dɛ, mais ne ko farafin de don wa, tubabu de don? Farafin de don wa, tubabu de don? O tɛ saba ye. Naani, n'an bɛ taga, an bɛ se farafin foyi tɛ sunɔgɔ yan tuguni. E b'i tu yɛrɛ ma cogo jumɛn ka to nin jɛkulu kelen na? O tuma farafin danna danga de kama wa? Benda Ababakar Nouren Abdallah, commandant chef of a jihadist and eco collective leadership of a time of a Warren Simon appear issue NDRC of a 27 August 2009. Mandat d'arrêt ale fɛnɛ ka k'ale fɛnɛ minɛ septembre 11 2014, u y'ale fɛnɛ minɛ. O ye joli? A y'a sɛbɛn. O ye mɔgɔ joli ye? O ye mɔgɔ joli minɛlen? Kelen, fila, saba, naani. U ye Benda fɛnɛ minɛ, Benda Abubakar Naran. Donc cour pénale dabɔra jɔn kama? A dabɔra tubabu de kama wa, ou farafinw? Donc farafin dɔrɔn de bɛ ko kolon kɛ diɲɛ kɔnɔ. O tɛ naani ye. An ka taga, an bɛ se duuru. Kadhafi Sahid Al-Islam, duuru Kadhafi denkɛ, u y'o fana minɛ. An bɛɛ dun bɔra a kalama, a fa ma foyi k'u la, a ma min, a ma mɔ. U y'o fana, u y'a fa fana minɛ k'a fa faga bɛɛ ɲɛna kare kɔnɔ. O ma k'aw ɲɛna? Donc qu'est-ce que le nègre attend? Farafin bɛ mun de kɔ? Farafin bɛ fɛ Ala de ka jigin yan. Nin ye tubabu de wa farafin? Farafin tɛ. Donc Mali bɛ mun de kɔ? An bɛ fɛ san de ka, an bɛ fɛ arasulu de ka bɔ, arasulu su de ka na ka na an sigi Mali kɔnɔ ka kangari da k'an ka bɔ la. Donc il est temps que farafin ka bɔ sunɔgɔ la. N'an bɛ taga, an bɛ se. Donc u bagara Kadafi denkɛ ma parce que an bɛɛ bɔra o kalama. Au début, u ye nkalon tigɛ, mais an bɛɛ bɔra a kalama k'u fa ma foyi kɛ. U bɔra fa, u taara fa faga ka kɛlɛ wuli, ka tila k'a den minɛ, ka tila k'a bila. N'an bɛ taga, an bɛ se. Wɔɔrɔ, Hussein Abdal Rahim Mohamed, Minister of National Defense, ale tun ye ministre de défense de intérieur of a former Sudanese president. Il était le ministre de la défense de Soudan. U y'ale fɛnɛ minɛ, u y'a chargé compte 7. Farafin dɔrɔn de bɛ kokolon kɛ diɲɛ kɔnɔ. Depuis Ala ye tubabu dan, a ma deli ka foyi kɛ. CPI est tribunal international mondial pour le monde. N'an bɛ taga, an bɛ se. Farafin bɛ dusu don jumɛn ni ka bɔ a yɛrɛ kalama? Bon, a kana nin na ye dɛ. An bɛ nin k'an ka diɲɛ ko bɛɛ la. An ka sɛnɛkɛbaliya, an bɛ nin de k'a la. An ka mobili dilannaya, an bɛ nin de k'a la. An ka président ɲuman sigibaliya, an bɛ nin de k'a la. An ka gitɔrɔn jɔbaliya, an bɛ nin de ko la. An ka kalankɛbaliya, an bɛ nin de ko la. Le noir est complexante. Le noir est dé, et, et, le noir essaie de se rendre soumis alors que Ala ma si dan o kama. N'an bɛ taga, an bɛ se. Kony Joseph, y'o fana minɛ. Ça, c'est un commandant. U ye wari d'ale kan en 2005 k'a chargé compte 12. Donc farafin dɔrɔn de bɛ mɔgɔ faga diɲɛ kɔnɔ. Tɔw ma deli ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ. O fana tɛ farafin ye. N'an bɛ taga, an bɛ se. E farafinw, an tɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la sa. Ala tɛ jigin ka kuma mɔgɔ fɛ dɛ. Farafinw, an ka bɔ sunɔgɔ la. Ala subahana wa taala a tɛ jigin ka kuma mɔgɔ si fɛ. An bɛ mun de la nin jɛkulu in na? Si vraiment n'an ka yɛlɛma hɔrɔnya de y'an ka kɛlɛ kun ye, mun de b'anw to ni faden sagoya jɛ in na? Mɔgɔ min t'i fɛ, a tɛ k'i fɛ, a ma deli ka k'i fɛ, a tɛna k'i fɛ. An ka bɔ yen, an ka taa Oti. U ye Oti fɛn sanfɛla minɛ k'o datugulan tu a kɔnɔ. U y'ale chargé compte 11. U ye wari 8 de bila kan en 2005. Karim Balo, farafin bɛ bɔ a yɛrɛ kalama don jumɛn? Qu'est-ce que ça va prendre à un nègre de prendre son destin en main? Question dɔrɔn de don. An bɛ joli na sisan? Ne sɛgɛnna compter la. On est en combienième? A ye numéro sɛbɛn nɔfɛ Ala kama, parce que a ko kɛra yɛlɛko ye o. Karim Balo, Mackenzie, a kɛra yɛlɛko ye o. C'est devenu, est-ce que tu dois devenir le plus intelligent ici? A ko kɛra yɛlɛko ye. Han, ka tila ka Gunseru k'o fana minɛ k'o datugulan tu a kɔnɔ. Laurent Gbagbo, o ni Gude, k'o fana minɛ k'o datugulan tu a kɔnɔ. An bɛ joli na sisan? Depuis CPI sigira fo bi, a y'a lajɛ dɛ. A ye taa nɔfɛ dɛ. A ye tubabu kelen y'a la fɔlɔ. Ok, ma tila. A kana sɛgɛn dɛ, parce que Dante ma tila fɔlɔ. Farafin bɛ bɔ a yɛrɛ kalama don jumɛn? Qu'est-ce que ça va prendre pour le nègre de laisser le blanc en paix? An tɛ taa nana wa? N'an bɛ taga, an bɛ se. Laurent Gbagbo ta kɛra o bɛɛ ɲɛna. Gude ta kɛra o bɛɛ ɲɛna. K'u minɛ dɔrɔn pour que ka mɔgɔ wɛrɛ sigi fanga la. Donc ils sont tous sauf des hommes de droit. U tɛ sariya bato. Ka tila k'a gantaga fara o kan. I faamu? U y'ale minɛ, u ye mandat d'ale kan le 7 mars, k'ale fana datugulan tu a kɔnɔ. I faamu? Ni n'est safe. Ka tila ka Arun k'o fana datugulan tu a kɔnɔ. Ni n'est safe. A ye tubabu kelen y'a la fɔlɔ. Nka a ye tubabu kelen ye a la fɔlɔ wa? Je pense pas que c'est le cas. Donc ni jɛsugu, i bɛ mun de to, i bɛ to la mun de la? A bɛ fɛ ka continuer wa? Parce que a bɛ fɛ ka continuer k'a yira u la ko tubabu t'a la, tubabu kelen t'a la. Farafin danna jɔndenya de kama. Donc an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an ka bɔ nin na. Nin bɛ komi aménagement ma, an baara min kɛ nin, c'est à un moment donné f'an k'a dɔn de quoi, ko mɔgɔ si tɛna an sauver yan. An hakili n'an ka kɛwale dɔrɔn de bɛna an sauver. I faamu? Ka tila ka Kenyatta k'o fana datugulan to a kɔnɔ. U taara ni ninnu bɛɛ ye tribunal la, cour pénale la, pour que k'u silatunu, etc, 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 etc. N bɛ se ka nin continuer fo sini. I tɛ farafin, i tɛ tubabu kelenya la halisa. Farafin b'o ko de la. Ne bɛ yɛrɛ ɲininka sisan: qu'est-ce que les dirigeants africains veulent de Dieu? U bɛ siran tubabuw ɲɛ de wa, ou bɛ mun de don? Farafin dɔrɔn de bɛ minɛ depuis a sigira fo bi. Tubabu de bɛ taa farafinw minɛ ka t'u don kaso la, i n'a fɔ k'u ma wolo, i n'a fɔ tubabu wolola cogo min na. C'est de la honte, hein. Maloya ka bon kojugu. Mɔgɔ hakili ma se k'a faamu. Makun, o fana minɛna k'o datugulan to a kɔnɔ. Nbakunu Suhuma, k'o fana minɛ k'o datugulan to a kɔnɔ. Ayi, taga yɔrɔ foyi tɛ nɛgiri la kaso kɔ. Voilà leur mécanisme. Donc n bɛ k'a fɔ Assimi Goïta ye, son excellence, n'a ka bɔ nin na, o de la, le Mali n'a pas de raison de rester dans ce phénomène de voyous, les bandits djedi. Que cela soit très clair. Ntaganda, Ngulologo, u bɛɛ nin ye CPI de ye aw ɲɛkɔrɔ. Donc mɔgɔ hakilima jumɛn bɛ se k'i kanto ne dante ma ko ne ka makun, ne kana fɔ n ka président ɲɛna n ka Mali bɔ ni fadensagoyajɛ in na? Qui peut me dire que moi, j'ai pas le droit de dire à mon président de quitter dans ce putain de l'organisation? Donc an se ka to nin na. Il est temps que Maliens, an k'an préparer jamana jɔ kama, an ka bɔ ɲɔgɔn ka temps perdu la et qu'on fasse notre destin. Mɔgɔ ni bandi tɛ jɛ ɲɔgɔn ma ye, mɔgɔ ni mɔgɔ fagala tɛ jɔ ɲɔgɔn ma ye. Depuis CPI sigira fo bi, aw ɲɛ bɛ farafin, aw ɲɛ bɛ tubabu kelenna la, aw ɲɛ bɛ tubabu kelenna la fo ka na se an balimamuso ma, n'o ye Simone Gbagbo ye. U ma nin si to yen. Donc il est temps que u k'u sen bɔ an kan kan. Farafinw bɛ nin diɲɛ de la halisa. Donc i b'i yɛrɛ ɲininka: est ce que farafin yɛrɛ danna hɛrɛ kama? I b'a dɔn mɔgɔ min t'i fɛ, a tɛna k'i fɛ. Mun de la i bɛ to a jɛ la? Pour quelle raison? Muru de dalen b'i kan na wa? I jagoyalen de don wa? I minɛlen don k'i to yen wa? Munna farafin ta ka décision t'a yɛrɛ ye, olu k'an ka to kasi la? Vraiment, ne bɛ mun fɔ tubabuw ɲɛna? Il faut que aw ka aw jeunes bɔ an kan kan. Get your damn knee out of our neck. Les blancs doivent lever leur putain de genoux sur nos cous. On n'en peut plus, on ne veut plus. Ne bɔra sisan ka CPI définition fɔ aw ɲɛna, k'a décrire aw ɲɛna yanni n ka don n ka analyse la. Ne ye définition min di aw ma, c'était bien clair, c'est fait pour l'international. Voilà, les blancs, ils viennent de dire que les blancs n'ont jamais commis de crime. Eh, n tigɛ la ko tubabu ma deli ka crime foyi commis diɲɛ kɔnɔ qui peut aller devant les cours pénales. Mais au bɛɛ la, les nègres qui sont nés d'être dirigés, les nègres, rien n'est fait motiver. Les nègres du monde, soi-disant des présidents, ils font toujours partie de cette organisation bandit. Quelle honte! Quelle honte! Notre génération ne va jamais se soumettre à ces putains de vagabondage. Ka t'u yɛrɛ di saya ma, ka t'u yɛrɛ ta tiɲɛ, soi-disant cour pénale. E ni Ala cɛ, nin cour pénale, a ye tubabu kelenya la. Tubabu ye diɲɛ cili min kɛ, mɔgɔ ye crime kɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ tubabu kan, a ye tubabu kelenya la. Donc c'est de la honte. Donc ne mana n ta fɔ, a bɛ fɔ ko ne bɛ n ka président fɛ, ko ne ta ye ka n ka président supporter, et les gens peuvent comprendre ça. Mais ne bɛ taga n'aw ye fo kɔfɛ pour que a k'a dɔn ka fɔ Poutine a ye nin fɔ tubabuw ɲɛna depuis nin ma se. A ye Poutine kumakan na mɛn, a bɛ se ka kɛ président ye tuma min na, tubabuw bɛ don a kan, a bɛna mun fɔ tubabuw ɲɛna? Poutine bɛ farafinw défense ta ka tɛmɛ farafindenw yɛrɛ kan. Foyi t'anw na dimi. A ye nin minɛ k'a À propos de la Russie, il y a en France du respect et il y a aussi de l'inquiétude parce que la Russie, qui est une démocratie bien sûr, réduit certains contre-pouvoirs comme la presse audiovisuelle, des crimes de journalistes restent impunis. Est-ce que vous comprenez ces inquiétudes? Oui, je les comprends. C'est une vieille tradition des pays européens que d'imposer aux autres leurs règles et leurs standards. Souvenez-vous de la période de la colonisation de l'Afrique. Les Européens y débarquaient avec leurs lois, avec leurs règles, et ils étaient fiers d'éduquer et de civiliser les indigènes. Concernant ces violations, elles existent partout. Si on prend par exemple la violation des droits de l'homme dans les prisons, chez vous, en France. Vous pensez que c'est comparable? Évidemment. Il y a quelques années, des organisations de défense des droits de l'homme ont écrit des volumes gros comme ça, concernant le respect de ces droits dans vos établissements pénitentiaires. Ces violations existent, il faut lutter contre cela. Dans le système politique russe, il y a beaucoup de choses à corriger, à critiquer, à améliorer. C'est le processus naturel d'une société qui devient adulte. Nous avons eu le tsarisme, le stalinisme, le communisme, et depuis les années 90, nous avons construit une autre société, une société sur d'autres principes. Cela prendra du temps. Donc, Africains, aw kɔni nin mɛn aw tulo la. N tɛ dantɛ ka kuma ye dɛ. Voilà. Poutine de bɔra sisan k'a fɔ tubabukɛ sigilen ɲɛna. K'aw bɛ diɲɛ sariyaw sigi, k'a b'a fɔ k'a b'a sigi ko nkalon don. Ko depuis diɲɛ Ala ye diɲɛ dan don min na, k'a bɛ ka diɲɛ mara ni nkalontigɛ de ye. Ko vous vous souvenez, a ye mun kɛ Afrique? A ye sariya sigi, soi-disant cour pénale, a ma mɔgɔ si don a kɔnɔ ni Africains tɛ. Ko c'est des mécanismes que vous utilisez pour vraiment dominer le monde. Est-ce que Poutine ye nkalon tigɛ? Poutine, il faut, il y a des années et des années de cela. Donc, c'est-à-dire, ne bɛ fɛ ka mun fɔ Africains ɲɛna quoi. On peut étudier beaucoup sur ce monsieur, Poutine. Parce que mun de la, Ala tɛ, jinɛ tɛ, wɔkulɔ tɛ. C'est un homme pragmatique. A ɲɛ bɛ mun na n'a man ɲi a tɛ don a la, n'a ka ɲi a bɛ don a la, n'a b'a ka jamana arranger a bɛ don a la, n'a t'a ka jamana arranger a bɛ bɔ a la. Pourquoi l'Afrique, les leaders d'Africains ne peuvent pas faire la même chose? Munna an ka jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se k'o kelen kɛ? U bɛ siran mun de ɲɛ? Donc u bɛ siran tubabuw ɲɛ ka anw datugunan cɔ anw kɔnɔ k'an ka jamanaw kɛ fadensagoya jamana ye parce que u bɛ siran tubabuw ɲɛ. Donc n'i bɛ siran mun na i bɛna président la. Si tu as peur d'exécuter, pourquoi i bɛna silamɛya la? I bɛna président la. Donc ça n'a pas de sens. Poutine se reproche de l'Occident avant sa dérive autocratique. Donc Poutine y'u étudier, a y'i gɛrɛ u la k'u étudier yana a ka u bɔ k'u bin u kunkolo kan. Poutine nana président la i n'a fɔ ko Assimi au moment très difficile de son pays. En 1999, il a été introduit à sa population. A yirala diɲɛ na ko nin y'u ka président ye. Un monsieur de 1m65, a janya tɛ tɛmɛ nin kan. Mɛtiri kelen ani dɔɔni o ni 65. Cɛkurunin, a man bon, a man jan, a tɛ mɔgɔ si ni foyi cɛ. Mais voilà ce qui le rend différent. Il aime son pays. Nin ye kuma muguba ye sa, a bɛn n'Ala la kira cɛ. Il aime son pays, a b'a ka jamana fɛ. Nin dɔrɔn de fɔr'u ɲɛna o. U bɛ fɛ k'a ko kɛ subagaya de ye. Ne ko aw ma n ko subagaya tɛ. N'i tɛ kulusi don n'i kunkolo ye dɔrɔn, i ne dan tɛ yen, i ne bɛ sigi ka nin baro kelen de kɛ. Ne ni Poutine sigira, ne n'a bɛ nin baro de kɛ. Ne ni mɔgɔ mɔgɔ mana sigi an bɛ baro kɛ nin na. I tɛ Ala, i tɛ Ala, i tɛ Ala terikɛ ka tɛmɛ ne kan. Donc subagaya foyi tɛ yan. Donc on doit apprendre selon l'histoire. C'est ce que je veux dire. Donc Poutine bɛ a bɛ introduire don min na diɲɛ na, a yirala de ko ni ale de bɛna président remplacer. Président y'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko voilà mon remplacement. Ni mɔgɔ in de bɛna ne remplacer. Donc en 2000, Poutine a été élu comme le président de la Russie. A sigilen ka kɛ président ye, a ye discours kelen de kɛra diɲɛ kɔnɔ. A ko diɲɛ ma ko n taara yɔrɔ o yɔrɔ ko bɛɛ ko k'u bɛ confiance da n kan. Ko ni mɔgɔ mɔgɔ jɛra, bɛɛ ko ma ko n ye dannama mɔgɔ ye. Mais a ko diɲɛ ma a don, a ye deux mots dɔrɔn de fɔ a ka discours la. A ko mais ko n'an dara ɲɔgɔn na k'i kana n janfa, ko n'i ye n janfa dɔrɔn ko tu vas payer le prix. C'est son principe, hein. Principe kelen pe de bɛ Poutine bolo. Poutine n'a pas deux principes. Poutine ka principe ye kelen pe de ye, a ka orthodoxe kelen de b'a bolo. I n'a fɔ ko ne dante bɛ k'an jɛya bɛɛ ye, k'an ka jamana supporter, k'an ka président supporter. Donc trahison tɛ se ka k'o la o. Poutine ko diɲɛ ma ko ale ye mɔgɔ ɲuman ye, ale tɛ se mɔgɔ ma. Ko mais ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'ale trahi, ko non, ko non, k'i bɛ i tɛ mɔgɔ wɛrɛ trahi tuguni. A ka discours danna o de ma, a bɛ sigi don min na ka kɛ président ye. Donc c'est un homme de principe. Poutine ka jɛ dɔ ye mun wɛrɛ tuguni? Ce qu'il a rendu Poutine, à part d'être patriote, a y'a yira diɲɛ na tuguni k'a fɔ ko ale ka diɲɛlatigɛ basé bɛ fɛn min kan, o ye partenariat de ye, ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka collaboration kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ça, c'est son o dɔrɔn n'ale ka objectif ye, an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka partenariat kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an bɛɛ ka yuguba. Voilà son seul objectif. N'a ni jamana fɛn fɛn jɛra ka baara kɛ, il n'essaie de dominer personne. A b'a dɔn ko y en a assez pour tout le monde. I b'a dɔn, ne bɛ to ka mun fɔ Mali politiciens ɲɛna? N ko aw bɛ k'aw yɛrɛ kɛ, aw bannen don ka Mali fɛnw développer i n'a fɔ ko y en a pas assez pour tout le monde. Y en a assez pour tout le monde. Pour que bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko e n'i ye kanu dayɛlɛ tɔw ye, ko e tɛna fɛn sɔrɔ a la, ça, c'est des idées archaïques. Donc Poutine ka diɲɛlatigɛ basé bɛ nin kan. Est ce que an bɛ se ka nin ta k'a répliquer an ka jamana kɔnɔna la? Donc en 2002, Poutine get involved with Occident 100%. Donc en 2002, a bɛ nin don tubabuw ka jɛ la 100% pour que an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, sans essayer de les dominer. With a clair message. Il a montré son message et sa message, c'est qui est de respecter son pays. En 2003, u ye Saddam Hussein ka kɛlɛ daminɛ. Poutine y'a dɔw de la ka ni subagadenw bɛ kɛlɛ la. Poutine y'a dɔw de la ka ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na nin tan, ko ninnu tɛ hadamaden ye. A y'a dɔw de la k'ale ni tɔ bɛ se ka baara kɛ. O daminɛla en 2003. C'est en 2003 que Poutine a pris sa position. Il a vu que ça, c'est pas des gens qui peuvent collaborer avec. Mais les Noirs sont esclavagés il y a 600 ans de cela. O bɛɛ la, an bɛ tubabu jɔnya la. E Ala na kira, e farafinw, farafinw, aw bɛ mun de kɔ sa? E ne, anw farafinw, an bɛ mun de kɔ diɲɛ kɔnɔ sa? E anw farafinw, an bolo ko diɲɛ ye kulonkɛ de ye, an bolo ko diɲɛlatigɛ ye kunbaya de ye, faso dugu de. Baba Diallo, est-ce que ne ma au bout de 2000, il a pris 3 ans à Poutine de se mettre à sa position. San 3. An bɛ jɔn, an bɛ tubabu bolo ni palon palon in na il y a 600 ans. 600 ans, an bɛ palon palon na. Poutine, de 2019 à 2000, de 1999 à 2003, il a déjà pris sa position. Voilà ce qu'on appelle un leader. I b'a dɔn jama ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min ye, jama ɲɛmɔgɔ bɛ erreur kɛ, mais jama ɲɛmɔgɔ se redresse, parce que ale ka erreur y'a ka expérience de, mais a tɛ ko kelen kɛ. N'i bɛ ko kelen kɛ, segin o kan, a bɛ f'o ma ko fatɔya. Donc farafinw, an bɛ fatɔya jɛ de la. Ne bɔra ka mɔgɔ min yira aw la, a bɛ mɔgɔ 20 bɔ. Depuis CPI sigira don min na, tubabu kelen ma taa panneau kan. O bɛɛ la, tubabu b'a, farafinw b'a jɛ la. Donc a bɛ f'o ma ko fatɔya. O tɛ Ala ko ye tuguni quoi, o ye fatɔya de ye. Donc u kelen ka Poutine kelen ka ye, u ye nkalon ta ka da Saddam Hussein na. Poutine y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ mɔgɔ ye. A kelen ka clarification di, tubabuw y'a kɛlɛ. En 2010, il défend Africa in regard of a CPI, ACC. O de la, en 2010, a ye vidéo in kɛ don min na, n bɔra ka vidéo min yira aw la, a y'o vidéo kɛ en 2010 ka yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ka kangari da Africains ye en jargon ko Africains ka bɔ nin jɛ la, ko ninnu tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye, ko parce que k'i n'a lajɛ, u ye mun kɛ anw na jɔnya la, ka tila ka tribunal dayɛlɛ anw kama, k'a fɔ Africains ɲɛna k'an ka bɔ nin faden sagoya jɛ in na. Ale mun y'o fɔ, u ko k'u bɛna bi ale de kan, mais u tɛ bi mɔgɔ wɛrɛ k'a danbe kɛ nin ye. Mais ne bɛ mun fɔ an ka président ɲɛna dɔrɔn, ko ni san wulila, bɛɛ bɛ bolo da i yɛrɛ kunkolo de la. An ka bɔ nin ko in na yanni nin fɛnɛ problème ka wuli an da la, an ka bɔ ka carré kɔnɔnaw minɛ tuguni, ka kɛ explication ba di ye tuguni. I n'a fɔ o de kɛra anw ye tasuma mɛnɛlen. Nous sommes des pompeman. Ni tasuma mɛnɛla dɔrɔn, an bɛ sɔn ka bɔ sa. He Ala, a ba, a ba, e an ka bɔ a la, an ka bɔ a la. I bɛ bɔ a la den jumɛn? I donna la ka ban, i tɛ bɔ a la yanni ka u ka bi kan. Donc il faut que, parce que ne bɛ ka Mali étudier très closement il y a 2 ans et demi, ne ye Malien na kɔlɔsi, ne y'o la kɔlɔsi an na. On est on, nous sommes nous sommes des réactionnaires. Nous sommes pas pro, pro on n'est pas proactifs, nous sommes réactionnaires. Donc a ye Poutine lajɛ, le monsieur, comment il est venu au pouvoir et son parcours. 22 années les séparent, mais ce n'est pas ce qui semble le plus gêner Vladimir Poutine. Homme de l'ombre, il n'aime guère les projecteurs. Cette étrange séance de judo, il ne la tournera que pour servir sa popularité. À 47 ans, cette ceinture noire, ancien officier de renseignement en Allemagne, est alors parfaitement inconnue. Marié, père de deux enfants, obscur administrateur de Saint-Pétersbourg, Vladimir Poutine devient patron du FSB, l'ex-KGB. Comment est-il arrivé là? Tout le monde l'ignore. Ce faucon de la guerre en Tchétchénie a su s'imposer en 5 mois. Homme à poigne, parfois même grossier, il promet après les attentats de Moscou, je cite, de buter les terroristes jusque dans les chiottes. Il fait de la seconde guerre tchétchène sa rampe de lancement politique, mais il pourrait en payer le dramatique coût humain. Le 19 décembre dernier, jour des législatives, un sondage donnait Vladimir Poutine victorieux au premier tour des présidentielles. Et cette fois, Caméras et photographes sont là. Le petit dauphin, par la taille, haut d'1,65 m seulement, est devenu le grand héritier. Désormais président par intérim, au pouvoir considérable, sans faux pas, il pourrait bénéficier de la prime au sortant. Dans l'ancienne salle du trône du Kremlin, la passation de pouvoir rappelait parfois ce matin les fastes de l'ancienne monarchie des tsars. Pour l'épouse et la fille préférée de Boris Eltsine, c'était la fin d'une époque et d'un destin. La Constitution était là pour rappeler à tous qu'il s'agissait malgré tout de la toute première passation démocratique de pouvoir en 1000 ans d'histoire de Russie. Vladimir Vladimirovitch Poutine. Le nouveau président de la Fédération de Russie, qui a bâti sa popularité sur la guerre en Tchétchénie et a été élu grâce à elle, prête le serment de respecter les droits et les libertés de l'homme et du citoyen. On m'a dit partout où je suis allé, on vous fait confiance. On vous fait confiance. Vous portez nos espérances, surtout ne nous trompez pas. Vous portez nos espérances, La cérémonie mais s'est surtout ne nous terminée trompez avec pas. une revue des troupes. Vous portez Camarade nos président, espérances. dit le général, cette investiture aura Mais décidément surtout, mélangé tous les ne nous genres, trompez pas. républicains, monarchistes Voilà. et soviétiques. A ye nin lamɛn dɛ, Poutine ka mot clé filɛ nin ye. Voilà nin n'a ka slogan ye. Je vous fais confiance, je te fais confiance aussi. On porte votre confiance, mais surtout ne nous trompez pas. Donc, n bɛ fɛ ka mun de fɔ nin yɔrɔ in na? Pendant 600 ans, les Blancs de l'Occident n'ont fait que nous tromper. Pourquoi les nègres présidents de l'Afrique continuent à collaborer avec des gens qui ont perdu leur confiance? Pourquoi on s'associe avec telle personnalité? Pour quelle raison? Il n'y a pas de raison. Un nègre qui refuse d'être libéré est un nègre qui doit être assassiné. Farafin min tɛ fɛ ka bɔ jɔnya la, o farafin kan ka faga de. O la an bɛ taga mago la quoi. Vraiment, les dirigeants de l'Afrique me dégoûtent, étant un leader. Parce que ne bɔra ka mun yira aw la sisan, ka bɔ ka pédagogie yira aw la, ka graphique yira aw la, ka yira aw la CPI sigi fo bi, fara tubabu kelen tɛ sigi a ban kan, farafindenw b'o o jɛ la halisa. Dɔ ka kɛ Ala na kira kama, i k'a fɔ ne ɲɛna Mariam Makalou. Pour quelle raison? Pour quelle raison les dirigeants de l'Afrique, quelqu'un qui ne nous a pas respecté, u m'aw bonya, ils n'ont pas à faire confiance, ils n'ont jamais montré leur confiance. Après l'esclavagisme et l'esclavagisme, après le colonialisme, après 600 ans de l'esclavagisme, jusqu'à aujourd'hui, on tire les Noirs dans la rue. Pourquoi les dirigeants africains se regroupent avec ces gens qui savent que u b'u laban dɔn ka ban déjà, bɛɛ b'i laban dɔn, i laban bɛ taa CPI la, n'i ma sɔn u ta ma dɔrɔn u bɛ t'i datugu tu kɔnɔ, ni ka tila k'a gɔlɔn i kɔnɔ ka t'i i sigi CPI kɔnɔ, i n'a fɔ ko jɔn fɔlɔfɔlɔ mun tun bɛ kɛ jɔnw na fo bi. Donc le Mali doit quitter dans cette organisation. Nous, les Maliens, on ne veut pas faire partir. La Russie, c'est notre partenaire, ça nous suffit. Et la Chine, nous, on peut prendre soin de nous-mêmes. Donc, Assimi Goïta, il va kɛ Ala na kira kama. I bɛ bɔ nin na, yani u ye embargo kuntan min sigi an kan CEDEAO fɛ, yani nin fɛnɛ ka wuli an da la, an ka wuli ka carré kɔnɔna minɛ, an k'an jɔ k'a fɔ ko n'an kun b'a dɔn. Donc i b'a kɛ Ala kama. Maliyɛndenw sɛgɛnnen don, an bɛ fɛ ka jamana jɔ de kɛ sisan. Parce que y'an ka président de pour de long terme, i tɛ taa yɔrɔ si. Mais i bɛ bɔ nin na parce que o la an t'an ka énergie ta tuguni ka carré kɔnɔna minɛ nin patikolonba fɔ la. He Ala, CPA ye nin kɛ anw na, u ye nin kɛ anw na, an bɛ bɔ a la, an bɛ bɔ a la, an tɛ don a la, walayi foyi tɛ k'an ka président na, anw tɛ taga yɔrɔ si. I b'a kɛ Ala kama, i kana maliyɛndenw na s'o ma. I bɛ bɔ nin na dɔrɔn Ala kama. Et puis on continue. An tagacogo ka ɲi kojugu. Donc, à l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. CPI de l'OTAN emmerde l'Afrique et le monde. Nous, on ne veut pas faire partie de cette organisation qui n'a jamais jugé quiconque que ce soit. Leur bilan est clair et net. Ce n'est jamais fait pour nous, les Africains. Ce n'est pas fait pour nous. Ce n'est pas fait pour la justice. C'est fait pour nous garder toujours dans leur contrôle. Donc, o de ye tiɲɛ ye, nɔgɔ to o de la, o jɛlen de don. Nous ne voulons pas régler son compte à Saddam Hussein. La Charte des Nations Unies ne contient aucune disposition qui nous permettrait de changer le régime de tel ou tel pays, qu'on l'aime ou pas. Dans sa première déclaration à la télévision, Vladimir Poutine se dit bien sûr satisfait et promet que les acquis démocratiques seront garantis. Face à lui, les 5 rivaux n'avaient aucune chance. L'ancien colonel du KGB contrôle les médias et il est populaire. Pour bon nombre de Russes, il incarne le leader paternel, capable de transformer le pays en État moderne et prospère. Un second mandat, des pouvoirs renforcés et une forme olympique. Ces jeunes boxeurs ne vous diront pas le contraire. Vladimir Poutine a 4 ans pour parachever les réformes économiques tant promises. Ce second mandat devrait être son dernier mandat. Après cela, il devra raccrocher les gants. C'est la Constitution qui le prévoit. Cela fait des semaines que le ton monte. Déjà le 9 mai dernier, lors du défilé commémorant la victoire de 1945, Vladimir Poutine compare la volonté de diktat de certains pays à celle du Troisième Reich. Les États-Unis se sentent visés et le prennent mal. À l'origine de la grogne russe, le projet américain d'installer en République tchèque et en Pologne des équipements antimissiles pour contrer, selon eux, d'éventuels tirs de missiles iraniens. Mais Condoleezza Rice a beau répéter que l'arsenal russe n'est pas visé par ce système, le Kremlin ne l'entend pas ainsi. Vladimir Poutine vient donc de franchir un nouveau pas dans l'escalade verbale. Face à des journalistes occidentaux, il annonce que si les Américains persistent, la Russie devra prendre de nouvelles cibles en Europe. Nous dégageons toute responsabilité pour cette mesure de riposte, car nous ne sommes pas les initiateurs de ce qui est sans aucun doute une nouvelle course aux armements en Europe. Et le président russe d'affirmer qu'il est le seul pur démocrate du monde et qu'il n'a plus personne à qui parler depuis la mort de Gandhi. Bon, il y a un élément de leadership ici qui vient de se passer. En 2010, en 2003, je dis, Poutine y'a ka jamana yira. A ye mun de kɛ? Le fondement en leadership en anglais, il take the jump. Il a pris ses risques. Il est sorti dans son comfortable zone. Et il est parti à un endroit d'où il peut grandir. Mali bɛ nin problème de la. Ni ne b'a anw jɛ. Président bɛ baara la dɛ, mais nin b'an jɛ halisa. Et je dis ça étant un leader et un analyseur. Parce que ko baden bɛ yen, wariko ni économie yɔrɔ tɛ dɛ, sisan ma sɔrɔ an bɔr'o la. Parce qu'il faut président k'i pan de, a y'i diya a b'i pan, a m'i diya a b'a pan. Marifa san dɔrɔn tɛ dɛ, marifa san in ka ɲi, n bɛ tɛgɛrɛ b'a fɔ. Malien marifa san dɔrɔn tɛ dɛ. Ayi, non, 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 non. Marifa san ye si baara de ye, wa o tɛ dabila bi, o tɛ dabila sini. O ye si baara de ye. Russie la première puissance nucléaire du monde, mais n ko chinois bɛ ka marifa d'u ma halisa. Donc marifa san tɛ ban, o ye si baara de ye. Président b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan étant un militaire, donc il le sait. Mais ne kan bɛ mun ma, c'est le terme de leadership et de risque qu'on doit prendre. An bɛ bɔ an ka comfortable zone de la. Comfortable zone ye mun de ye? Ka to kan fɔ k'a haramuya pewu, i n'a fɔ ko silamɛ ye lɛ haramuya cogo min na. An b'an jija, an bɛ bɔ ka taa voter constitution ye, mais président b'i jija ala kama a ka kan bɔ a la. Parce qu'il faut que nous, on prenne nos risques et de sauter. Poutine y'o de kɛ diɲɛ kɔnɔ. Filanan ye mun de ye? A ka bɔ CPI la. Sabanan ye mun ye? A ka bɔ CEDEAO la. An k'an yɛrɛ ta. Nous, on doit prendre nos risques. An ka bɔ an ka comfortable zone na. Comment c'était, comment ça a été toujours, an bɛ bɔ o manamana ko ninnu na. An k'an pan, an ka na ni kɔgɔji an ka jamana kɔnɔ, an ka baara kɛ, an ka téléphone fɛnw ni an ka compagnie, an k'a bila an yɛrɛ ka niveau la. Président ka constitution kɔnɔna la, maa si tɛna sɔnni kɛ tuguni ni Ala sɔnna ma. O yɔrɔ ninnu jɛlen don. Donc, mais an k'an pan, an ka bɔ procrastination na. Ça n'a pas pris Poutine 2 ans pour prendre ses décisions. Quand il a vu que ani ninnu tɛ se ka baara kɛ, il a pris ses risques. Quand il a vu qu'ils sont en conquête du monde pour vraiment déstabiliser le monde, il a pris sa décision. Donc, an kan k'o kelen de kɛ. Donc, pour que a ka dɔn k'a fɔ ko Russiw ye mɔgɔ sugu min ye, a y'a lajɛ Russiw ye mun fɔ Américains ma o ni OTAN ma quand ça vient de leur justice, a y'a lamɛn. On s'en fout de votre tribunal. On s'en fout royalement. Vous, ne C'est très serez, bien. Vous considérez que vous ne serez jamais jugé pour ce qui est en train d'être fait en Ukraine? Bah, peut-être vous, vous allez demander une nouvelle Yalta à les Russes, mais vous n'avez aucun droit de juger les Russes après tout ce que vous avez commis dans l'histoire de votre pays. Vous n'avez aucun droit de juger les Russes, après avoir applaudi à des bombardements de Yougoslavie, après avoir vu la fuite des forces pro-américaines de l'Afghanistan récemment qui couraient derrière l'avion. Ça sera le sort de M. Zelensky et toute sa bande. Ils vont courir derrière l'avion vers la Pologne. Et donc, ne rêvez pas sur le procès sur les Russes. Ça, jamais aura lieu, je vous garantis. Göring disait la même chose en 1945. Et Ulysse Gosset vous répond ce soir. Non. Ulysse Gosset. Oui, vous avez fait référence à Napoléon et à la Seconde Guerre mondiale, mais plus proche de nous, il y a eu cette guerre. Donc, a ye ka position na ye dɛ. Donc ils ont été très clairs. Poutine y'a yira u la k'a fɔ a ka communicateur ko Irisiw mago foyi t'olu ka u ka tubabu ka sariya la. On s'en fout de votre cour pénale. U mago t'u ka sariya la, u ka sira t'u ka sariya la, u ka sariya u ka sariya ye n'a y'u diya u ka taa sanfɛ u ka jigin, mais les Russes sont clairs avec leurs décisions. U ka u tɛ olu yɛrɛ t'a dɔn ko tubabu bɛ exister. Bon, il faut pas oublier que ninnu ye tubabu de ye, u ka sugu tubabu la ka tɛmɛ anw kan. Mais masa min ye Ala ye, an minnu ka ja tubabu la, anw tɛ ka se k'an yɛrɛ ta. Vraiment, farafinya bɛ ɲini ka kɛ baara ye dɛ, mais Ala kana kɛ baara ye, an ka décision ta. Tout revient aux décisions. Donc nin ye tubabu ka risque, nin ye Poutine ka position de ye k'a yira aw la comment ale b'i comporter ni ninnu ye cogo min na. Le Mali peut faire la même chose, il y a rien qui nous empêche de le faire. An ka bɔ yen, an ka da don diɲɛ break news wɛrɛ la. Break news bɛ diɲɛ kɔnɔ, ne bala lamɛnbagaw, an b'o la ɛri min na, masa min ye Ala ye, break news nana diɲɛ kɔnɔ, an ka da don o la. Break news min bɛ diɲɛ kɔnɔ, ne bala lamɛnbagaw, a b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛ fɛn min nɔfɛ bi diɲɛ kɔnɔ. Kɛlɛ bɛ fɛn kelen min nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ bi, an bɛ kuma la ɛri min na, an bɛ dugukolo nɔfɛ, an bɛ sanfɛ sankolo nɔfɛ kɛlɛ de la, parce que diɲɛ bɛ niveau min na, maa tɛ se ka dugumala contrôler tant qu'il ma sanfɛla contrôler. Maa tɛ se ka dugumala contrôler diɲɛ bɛ yɔrɔ min na n'i ma sanfɛla contrôler. Nous sommes en guerre d'espace. 347 satellites militaires opérationnels chinois sur 700. Ni nana lajɛ, an bɛ kuma la ɛri min na bi, maximum de partage, a ye kɛr'u bila. An bɛ kuma la ɛri min na bi diɲɛ kɔnɔ, n'i taara orbite la, n'o ye sanfɛla ye, parce que o kɛlɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ. Parce que munna sanfɛla kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ? I jɔ ka n da don o la fɔlɔ pour que an k'a dɔn. An bɛ ka mobili minnu boli bi, Amérique mobili minnu b'an bolo, mobili fɛn fɛn créera dans 2022 ninnu ni 2023 ninnu kɔnɔna la, mobili kura ninnu, i bɛna ye k'a fɔ ko satellite b'a bɛɛ la. Donc hali se k'i ka mobili boli bientôt, tant que a ma contrôler sanfɛ. Avion fɛn fɛn bɛ panni ni fɛn ninnu na, nin bɛɛ contrôle don ni sanfɛla de. Donc tu ne peux même pas faire la guerre aujourd'hui si tu ne contrôles pas les satellites du monde. Donc an bɛ kuma la ɛri min na, o satellite min bɛ diɲɛ kɔnɔ sanfɛla la, il y a 700 satellites en haut. O satellite 700, Chinois ka mun b'o o la? Chinois ta ye bi 347. Donc n'i nana lajɛ diɲɛ puissance baw la, Amérique b'o la, Russie la b'o la, Chine b'o la, i y'a faamu, Faransi tɛ, Faransi danuya sogo ye nin ko in na. Donc n'i nana lajɛ sisan, Chine ta ka ca ni bɛɛ ta ye. Chine ka satellite min bɛ sanfɛ, a ka ca ni Russiw ta ye. Chine ka satellite min bɛ sanfɛ, a ka ca ni Américains ta ye. Chine ka satellite min bɛ sanfɛ, a ka ca ni bɛɛ ta ye. Donc cela fait que les Chinois sont numéro un en haut. Donc qui contrôle le ciel à l'heure actuelle contrôle le monde. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ sanfɛla contrôler bi, diɲɛ ye de ta ye bi, mɔgɔ si tɛ si la. Mais le cas devient plus grave. E cɛ, ni fanga bantuma sera, a banna koyi. E Ala ta ye tiɲɛ sa. Mais est ce que a bɛ se k'a faamuya ko Chinois ye nin bɛɛ kɛ au bout de 20 et quelques ans? Ala na kira, o de la ne se ka espoir perdre n ka jamana ko la quoi. Mali jɔbaliya bɛ kɛ fɛn kelen pe de ye, maliyɛnden kolon. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, maa minnu dalen t'u yɛrɛ la, u dalen t'a la k'an bɛ se ka ko k'an yɛrɛ ye, olu dɔrɔn de bɛ se ka Mali ci. Sinon foyi t'an bali k'an ka jamana jɔ. Chine a fait tout ça là au bout de 20 et quelques temps. Jamana min tun tɛ se k'ale dumuni sɔrɔ k'a dun, o de bɛ ka tɛmɛ anw na tan biri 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 biri, bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc Chinois ka nin mun kɛra nin ye tan, nin Américains datugunan kari, Américains datugunan kari la. Le général Saltzman, Américains ka général ba dɔ bɛ yen, a tɔgɔ ko Saltzman. Donc Saltzman interpellé par le Congrès, a kɛlen ka nin ko in ye, a kɛlen ka bɔ nin kalama, a bolila ka taga Congrès la ni ka t'i dama kasi Amérique Congrès ye, k'a yira Amérique Congrès la ko y a quelque chose de très grave qui se passe. Amérique Congrès ko ok, i sigi an ka kuma nin ka. Saltzman, mun de bɛ yen? A ɲɛfɔ an ɲɛna, an bɛ fɛ k'a dɔn. Saltzman y'i kanto Américains ma, a y'a f'u ɲɛna, il reveal the power of China and Russia. A y'a yira Américains na devant les congrès du monde, a k'u ma ko fanga min bɛ Chine na bi, ko tɛ Amérique la. Nin ye kumaba ye dɛ, Africains. A ko fanga min bɛ Russie la bi, o tɛ Amérique la dɛ. Ko Américains ka wuli, u ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, ko kuma mɔgɔ bluff ba in, ko jamana tɛ jɔ ten cogo la. Nin Amérique général de kumakan ye dɛ. Amérique colonel ba dɔ de bɛ ka nin fɔ. Je crois qu'il est colonel ou général là, je vais être plus concrète parce qu'il y a une nouvelle ba de ka d'aw ma. C'est un général, général Salzman. Ale de ye nin fɔ Amérique congrès ɲɛna ko an bɛ kuma la heure min na, ko ni Américains bɛ sunɔgɔ la, u ka wuli, ko ni Américains bɛ kulonkɛ la, u ka wuli, ni Américains bɛ boli la, u k'u pan, ni Américains bɛ tɔgɔma la, u ka boli, ko an bɛ kuma la heure min na, ko Américains se k'u bo kɔmi Chine b'o la, ko non, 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 ko Chinois tɛ kulonkɛ la. Qui contrôle les orbites, qui contrôle l'espace, contrôle le monde. Donc général Salzman a y'i kanto Américains ma o mun kɛlen, a y'i kanto: s'ils peuvent nous aveugler, s'ils peuvent interférer avec ces capacités où Dieu nous a préservé, les détruire complètement, ils savent que cela diminuera nos avantages. Dire général Salzman. A y'i kanto Américains ma congrès kɔnɔna la, bien télévisé, an bɛɛ bɔra kalama. A y'i kanto ko masa min ye Ala ye, ko non seulement ko Irisila ka satellite ka ca ni u ta ye, ko non seulement Chinois ka satellite ka ca n'u ta ye, ko masa min ye Ala ye, ko satellite min b'u bolo fɛnɛ, ko satellite gansan tɛ, ko satellite tɛ yen mun b'a kunfɛ, ko nin ye satellite de ye mun bɛ se ka u ka satellite dévier. C'est à dire, en un mot, satellite min bɛ Chinois bolo, tellement que c'est en avance, a bɛ se k'a fɔ Américains ka satellite ɲɛna k'a ka taga a yɛrɛ kari, a bɛ taa a yɛrɛ kari. C'est en un mot, les satellites des Chinois peuvent contrôler les satellites des États-Unis. Eh Allah, an m'a mɛn mun kɛra o? N ko nin ye guerre de ye. C'est-à-dire, l'empereur n'a plus de pantalon. Empereur de bɔra bɔra kɛnɛ ma tan, bɛɛ sigilen ɲɛna. Nin ye général kunturu de, a bɛ ka nin fɔ Amérique ɲɛna. Ni Ala ko k'a b'i malo, a b'i malo f'i ka so kɔnɔ, a bɛɛ ni Ala cɛ y'u basi la. Ko non seulement ko Chinois ka satellite ka ca ni Américains ta ye, kelen, ko fila, ko Chinois ka satellite minnu bɛ sanfɛ, orbite la, request, c'est à dire mun bɛ sanfɛ, ko a puissance k'a bɛ Américains ka satellite bɛɛ kelen kelen kunu. C'est à dire, a ka bon n'a ye, a ka jan n'a ye, a fɔrɔlen don n'a ye tellement, a ka bon n'a ye, a ka jan n'a ye, a fɔrɔlen don n'a ye. A bɛ se ka Américains ka satellite commander, k'a fɔ Américains ka satellite ma, parce que i b'a dɔn ko c'est des machines, u bɛ commander de. C'est à dire, Chinois bɛ se ka Américains ka satellite commander ka a k'u sago ye. Donc en un mot, satellite yɛrɛ tɛ Américains bolo sanfɛ, non, pas de satellite. Donc o kɛlen sisan, général y'i kanto Amérique ma k'ale mago bɛ wari la, k'ale mago bɛ wari la, request for improvement, ko pour improver ce qui se passe, ko avant qu'il nin tɔ ka kɛ tiɲɛni ye, ko vraiment lui, il a besoin de 30 milliards de dollars comme budget, request for improvement in order to meet the challenge in orbit, ko pour que u ka se ka sanfɛ kɛlɛ in kɛ, u ka se k'u ka machine améliorer, pour que u ka se ka tugu hali Chine kɛrɛfɛ dɔɔni, ko ale mago bɛ 30 milliards de dollars de la pour ka se k'o kɛ. Donc e bolo ko Chine ni Russie b'i sigi k'o lajɛ wa? Parce que déjà, il faut pas oublier, quand on analyse et u kun b'u ɲɛ déjà, u b'u ɲɛ sanfɛ ka ban. Donc et plus olu b'a fɔ k'u bɛ k'u la, o b'a sɔrɔ olu ka satellite tɔ, u y'a tɔ improver de 1000 pas en avance. Donc nin guerre de bɛ sanfɛ sisan. Donc o b'a yira la k'a fɔ ko Chine ka diɲɛ mara, c'est inévitable. Donc a tagara congrès de la sisan ka taa ka budget défend, i y'a faamu, pour que se ka 30 milliards de dollars di a ma. Mais le problème est quoi? Le secret a été déjà révélé, bɛɛ bɔra kalama, parce que u ka fanga kɛcogo, u bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ u yɛrɛ dama. Donc bɛɛ bɔra kalama. Donc Chinois kɛlen bɛ ka Américains dominer ka se niveau de ma, parce que satellite de ye futur ye, komi n y'a fɔ aw ye cogo min na. Parce que ni satellite b'i bolo sanfɛ, a bɛ mun de kɛ? Il serve you to watch. A b'i servir k'a dɔn kɛlɛ bɛ cogo min na, a b'i servir k'a dɔn k'a fɔ bombe bɛ ka bɔ yɔrɔ min na, a b'i servir ka se ka don mɔgɔ wɛrɛ ka dusumɛtiri kɔnɔ. Tu sauras tout, tu verras tout. Donc satellite, o de ye guerre kura ye. O ye fɔlɔ, o y'a avantage kelen. En même temps, a l'avantage filan ye mun ye? Il peut t'aider à détruire quiconque que ce soit. Ni Russie ko aw ma k'u bɛ se ka hypersonique ci avec précision, u b'o fɔ mun de fɛ? Parce que satellite de bɛ bombe ninnu commander. Donc u ka satellite bɛ sanfɛ. A ka ca ni américains ta ye, mais u ka kelen o kelen bɛ Amérique sanfɛ, o bɛ tila ka américains ta kunu fo siɲɛ 9. Non seulement a b'a kunu fɛnɛ, a bɛ se ka américains ka satellite fɛnɛ commander k'a fɔ américains ka satellite ɲɛna a bɛ fɛ ka mun kɛ, a tɛ fɛ ka mun kɛ. Donc l'heure est grave. Donc China and Russia are building the same machine, but more powerful than what US have there. Et puis il y a quelque chose qui est très qui est plus sérieux. C'est un mot américain ka satellite min tun bɛ yen. Il y a quelque chose de secret ici qui s'est révélé. O b'a yira n na k'a fɔ ko non seulement américain ka satellite min bɛ sanfɛ, chinois ni irisila ye o de sɔrɔ ka tila ka, donc américain ka secret b'u bolo quoi. N bɛ fɛ k'o de fɔ quoi. Ils ont les intelligences intellectuelles des Américains, parce que général y'o de fɔ ko non seulement ko u ye olu ka satellite ɲɔgɔnna buildé, a y'o de fɔ dɛ, ko non seulement u ye satellite min b'u bolo, u ta ɲɔgɔnna de don Tectis, mais u ka machine, c'est plus puissant que leur machine. Donc o b'a yira k'a fɔ ko Amérique secret service yɛrɛ kɔnɔna la, nafigi dɔ bɛ yen. Bon, Donald Trump dun bɛ k'o kuma fɔ a mɛnna. An b'a ye Mali dɔrɔn tɛ sisan, maliyɛnw a y'a faamuya, Mali dɔrɔn tɛ dɛ, jamanajɔ tɛ kulonkɛ ye dɛ. N'i ye denjugu to i ka jamana kɔnɔ dɔrɔn, a b'i faga. Parce que pour que Irisila ni Chinois ka se ka Américains ka satellite ɲɔgɔnna dilan Tectus, ka tila k'a dilan ka ɲɛ ka tɛmɛ u ta kan Tectus, ka tila ka fanga sɔrɔ u ta la ka tɛmɛ u ta kan Tectus, ka tila ka se k'u ta commander Tectus, o b'a yira k'a fɔ ko y a le ko fuite bɛ yen, c'est à dire wo bɛ yɔrɔ dɔ la, fiɲɛ bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la, jamana secret d'État kɔnɔna la, fiɲɛ bɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la. Donc nin ye breaking news ba de ye diɲɛ kɔnɔ, que le monde doit savoir, que les Maliens doivent savoir. Nin bɛɛ kan ka dusu de don anw kɔnɔ, an ka dusukolo ta, an ka décision ta an yɛrɛ ye, an ka bɔ nin farin sagoya la, parce que an bɛ ka mɔgɔ minnu wele ko fanga, olu tɛ fanga ye tuguni, c'est à dire tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la. N bɛ sa o ma se Ala kala. Bonjour, merci d'être avec nous, Sylvia Mikon. Peut-être qu'il parle de satellites, de moyens de détruire des satellites, et en plus, si ces satellites étaient américains, je suis sûr que Russes et Chinois trouveraient la chose encore plus agréable. En tout cas, c'est pas des balivernes. Le Pentagone le redoute, jusqu'à certains hauts gradés qui ont pris position. Effectivement, et le Pentagone, effectivement, est inquiet de la montée en puissance de la Chine avec son allié la Russie. Pour les États-Unis, eh bien, il s'agit même d'une menace directe. Si on regarde les satellites militaires opérationnels, eh bien, les Chinois en posséderaient 347 sur 700 satellites en tout. La Chine en aurait lancé plus que les États-Unis ces dernières années et se trouve aujourd'hui à la première place des lanceurs de satellites militaires. Alors, ces informations, elles viennent du patron de l'US Space Force, le général Saltzman, qui a été auditionné par le Sénat, c'était il y a quelques jours, et qui assure que ces constellations, eh bien, ont beaucoup de missions. Cela peut aller de la surveillance à la destruction d'infrastructures spatiales ou terrestres. Alors Sylvia, pour ce général, la Chine, c'est la menace la plus immédiate, mais il parle aussi de la Russie. Hein. Oui, la Russie qui est moins performante, mais elle représente tout de même une menace aiguë d'attaque et ou de perturbation sur les satellites américains. On va écouter justement ce général Saltzman nous décrire toutes ces menaces. Écoutez. La Chine et la Russie continuent de développer et de déployer une gamme d'armes destinées aux capacités spatiales américaines. Le spectre des menaces pesant sur les capacités spatiales américaines comprend les activités de cyberguerre, les lasers à énergie dirigée conçus pour aveugler ou endommager les capteurs de satellites, les missiles sol-orbite pour détruire les satellites et les systèmes d'engagement orbital d'espace à espace qui peuvent attaquer satellites américains dans l'espace. Oui, les menaces, elles sont... Donc, mɔgɔ tɛ don ni basa bɔra Dante kan dɛ. Voilà, n bɛ sa o ma se Ala kala, a yɛrɛ y'a mɛn dɛ. Voilà, c'est ça la réalité. Ni break news ba de, parce que kɛlɛ tɛ duguma tuguni, kɛlɛ bɛ sanfɛ de. I ye faamuya? Ne la, ni ne tora k'a mɛn maliyɛnw da kɔnɔ ko Dante kan ka taa dɔɔni dɔɔni, u hinɛ bɛ ne minɛ, ne bɛ yɛlɛ u ma quoi. A bɛɛ n'Ala cɛ, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Ni ne tora k'a mɛn maliyɛn da kɔnɔ dɔrɔn kan ka taa dɔɔni dɔɔni, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ, hinɛ de bɛ ne minɛ. Walayi, hinɛ de bɛ ne minɛ, ne bɛ yɛlɛ i ma de quoi. E maliyɛnw, a k'a lajɛ ban ye. Diɲɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ sanfɛ de, u tilala dugumala la. An ma hali Ala ma se ka sɛnɛkɛ machine dilan an yɛrɛ fɔlɔ, an b'a sira kan wa, an bɛ an b'a bɛɛ sɔrɔ. Mais ni ne ye foire mankan mɛn ne ma ko an ka taa dɔɔni dɔɔni quoi, ne bɛ n yɛrɛ ɲininka quoi, e ka capacité d'analyse quoi, a basé bɛ fɛn min kan, ne Dante bɛ fɛ k'o de dɔn quoi. C'est à dire ne ta tɛ kɛlɛ ye dɛ, n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn, e kelen bɛ k'i jigimada mun de kan ni Ala bɔra a la. Ala dun ye hakili d'i ma ka sen d'i ma, Ala ye hali min d'i ma, Ala ye Rabbi Rabbi zidni ilman, Rabbi zidni ilman, Rabbi zidni ilman, Ala ye iliman d'i ma, e bɛ mun wɛrɛ de kɔ tuguni? K'i ka wari bɔ i yɛrɛ ye i k'a dun walasa tubabuw kana i datugulan tu i kɔnɔ. E ko ko masha Allah, Ala ye ilimani d'e ma, e bɛ mun de k'i ka ilimani na? Mɔgɔw bɛ ka bɔ duguma ka taa sanfɛ, ka taa kɛlɛ kɛ sanfɛ. Masa min Ala ye, e ka dugukoloba b'i bolo, hali ma se ka sɛnɛ daminɛ o kama, e bɛ mun de kɔ tuguni? Ko i bɛ jɛ min na k'u bɛ taa n'i ye kaso la, n'i ma bɔ a jɛ la, e b'o jɛ la ko masha Allah. E ka ilimani nafa ye mun de ye? À un moment donné, f'an ka tiɲɛ bilen den de fɔ ɲɔgɔn ye, an ka bɔ mananakan fɔ la. On vit dans un monde très sérieux. C'est pas kumbaya kumbaya ti yan dɛ. E ma ye, Macron y'a se k'a bɛ kunbaya kɛ Faransi la, u y'a datugunan to a kɔnɔ. Un président bureaucrate, un leader et qui n'a pas de capacité, un leader qui n'est pas là pour sa population. Ne ye Macron ka discours lamɛn, a bɛ komi n k'an yɛrɛ faga. Quand j'ai écouté Macron a essayé de défendre ces putains de lois, mais il me donnait là, je le dégoûte plus. Moi, je ne peux pas comprendre comment les Français ont pu et électer quelqu'un comme ça. Mais c'est pas la peine. Les Français sont plus mieux que ça. Et puis, en spite of tout ça là, k'a bɛ tila ka bɔ k'a bɛ t'o défend quoi. Mais tila ka se Macron ma, an ka bi so bɛ janya trop parce que an bɛ sunkalo de la, sunkalo su de la. Mais n bɛ diɲɛ analyse de da aw ma. Nouvelle de bɛ diɲɛ kɔnɔ. I y'a faamuya, n b'a bɛɛ de da aw ma. Awɔ, mɔgɔ si tɛ foyi fɔ surikati mɔgɔw ye. Jamais de la vie, inchallah, nin y'o bannen pewu. Donc, a y'a ye comment Amérique ka fanga bɛ ka ban cogo min na, bɛɛ sigilen ɲɛna. A y'a ye comment kulusi bɛ ka bɔ empereur la, bɛɛ sigilen ɲɛna. U yɛrɛ de da bɛ ka bɔ ka nin bɛɛ fɔ. Donc, ni Ala foyi tɛ to a cogo la, mais an kan ka baara kɛ. Mɔgɔ tɔw bɛ kɛlɛ la sankolo legelege de nɔfɛ. An tɛ ka se k'hali ka décision simple ta dɔrɔn. Ka décision simple ta dɔrɔn, o bɛ ka kɛ anw bolo baara ye. Ne bɛ n yɛrɛ ɲininka tuma dɔw la, ni n tilala n ka so la, n bɛ n da ka analyse kɛ. N ko mais mun de bɛ yen? Qu'est-ce qui n'est pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Le politicien devient un homme d'État quand il commence à penser à la prochaine génération plutôt qu'aux prochaines élections. Le politicien devient un homme d'État quand il commence à penser à la prochaine génération plutôt qu'aux prochaines élections. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ jama mara, mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye fɛɛrɛ ye, n'i miiri an denw n'an fufa fu ma, i bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ɲuman ye. Au lieu k'i miiri i bɛ sigi fanga la cogo min na, i bɛna kɛ fanga ye cogo min na, i bɛ b'o la parce que mɔgɔw ɲɛ b'i la, mɔgɔ de bɛ kɛ fangatigi ye. Wa tant que mɔgɔw b'i kɔ, Ala b'i kɔ. Donc nin yɔrɔ in la, n bɛ profiter ka courage d'an ka gouvernement ɲɛnamaba in ma, mun nana ka anw bɔ ni jɔndenya in na, n'o ye Assimi Goïta ye, o n'a nɔfɛmɔgɔw, i ye faamu, o ni Choguel Kokalla Maïga ninnu, i ye faamu. Masha Allah, Ala k'aw simaya. A ye mun kɛ Mali ye, hali ni y'an m'an sigi dugukolo fɛ yan k'an da don Maliko kuma la nin cogo la, ka ni dusukolo kelen ta, an ka jama ɲɛmɔgɔ de ye a lase an ma. Mais ne bɛ mun fɔ Assimi Goïta ɲɛna dɔrɔn, il faut avoir plus de courage, son excellence. Il faut avoir plus de courage, son excellence. Il faut avoir plus de courage, car vous n'avez que des carburants dans votre tank. Vous pouvez le faire. Il faut penser aux générations suivantes qui viennent. Je sais qu'il y a miru là, mais je veux qu'il y ait i ka waleya. An ka kanko b'o la, i ka waleya. An ka wariko b'o la, i ka waleya. An ka bɔ kumamuguba in na, si tɛ mɔgɔ la. Si tɛ mɔgɔ la, Assimi Goïta. E y'anw jigi de Ala bɔlen a la. Donc i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ bi ka na sini ma kɔnɔ. Donc an ka miiri an ka génération min nalen, an ka kanko b'o o de yira. An ka miiri an ka génération min nalen, an ka nafoloko b'o de yira. An ka miiri an ka jamana tagabolo ɲumanw na, parce que i bɛ se ka kɛ jamana ma Afrique bɛɛ bi ko Assimi Goïta. Mais il ne faut pas jouer avec le temps, son excellence. Le temps est un ami de personne. Mais quand kuma in f'i ɲɛna depuis don min na n ye supporter daminɛ, et je ne vais pas cesser de vous le dire parce que c'est la seule chose qui me préoccupe. Donc le moment donc la clim est chaud, il faut le battre. Il faut la battre. An b'o la ɛri min na, pour que a k'a dɔn k'a fɔ ko Chine de ye première puissance mondiale ye, Mali sɔrɔsiw o ni an ka Sadio Keita, Sadio Kamara sinbo filanan, ale bɛ ka anticiper. Sadio a déjà anticipé le jeu. Mali ye Chinois ka ingénieur baw de la n'an ka jamana kɔnɔna la ka na k'u ka n'a datugulan tu a kɔnɔ. U bɛna Mali former avec des technologies et des intelligences artificielles pour que an bɛ se k'o ta ka se k'an ka armée lataga ɲɛ. Donc coopération militaire des coopérants chinois distingués. La coopération chinois-malienne se renforce après avoir rendu de loyaux services au Mali. Quatre coopérations chinois ont été distinguées de la médaille de mérite national avec Effigie. Donc Sadio Kamara taara ka taga médaille de di Chinois ka sɔrɔsiw ma an ka jamana kɔnɔna la, ka d'a kan u ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔna la, coopération min b'an ka jamana kɔnɔna la. Donc nin message de politique ba de cɛli cilen diɲɛ ma. Nin bɛ mun de yira diɲɛ la? Nin b'a yira k'a fɔ ko Mali ni Irisila dɔrɔn tɛ teriya la. Nin b'a yira diɲɛ ma la k'a fɔ ko Mali ni Chine fana bɛ teriya la. Donc ni maa min y'a bɔ i yɛrɛ la k'i bɛ don Mali kan ni basa bɔrɔ ye, i tɛ don mɔgɔ wɛrɛ kan ni basa bɔrɔ ye. A dan bɛ kɛ nin de ye. Nin b'a yira k'a fɔ que la coopération du Mali, ce n'est pas seulement avec la Russie, c'est aussi avec la Chine. Donc n'i y'a b'i yɛrɛ la k'i bɛ don Maliyɛnw kan ni basa bɔrɔ ye, an b'i datugu n'an kari kɔnɔ. A o bɛ kɛ kariliko dan ye. Ah ouais, ah ouais. Bon, aw b'a dɔn mun bɛ ka kɛ nin ye? Assimi Goïta bɛ ka fɛn dɔ de kɛ nin ye, c'est tellement puissant. C'est-à-dire, les Américains seront obligés k'u adapter Mali ka sariya la diyagoya, ou bien u tɛ foyi sɔrɔ zamɛ in na. Zamɛ bɛɛ bɛ dun k'u ban, ka bɛɛ ban k'u to. Les Américains ont compris que le Mali n'est pas un pays soumis et ils ont l'intérêt de s'adapter aux trois règlements du Mali. Le Mali ne va pas jouer la cadence de qui quiconque que ce soit. An tɛ se mun de la? Parce que anw de bɛna diɲɛ contrôler. On va faire eh ama ama diyaw ye k'a fɔ de ko le nouvel ordre mondial, le monde ne sera jamais pareil, ko diɲɛ tɛ k'a cogo kelen ye, ko diɲɛ kura min bɛ ka daga nin k'a tɛ se ka jouer ka sɔrɔ Mali tɛ. Ko mun de la? Ko parce que ko diɲɛ bɛɛ bɛna diɲɛ mara ni fɛn min ye, élément mun ye, o bɛɛ b'an ka jamana de kɔnɔ. Donc an ka dirigeants b'a dɔn ka ban, mais u kan ka exécution dɔw de kɛ joona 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 joona. Et puis pour que a ka dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ Assimi Goïta ni Mali wari bɔ cɛ, rien entre Assimi ka Mali wari bɔ ka d'a ma et Poutine y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ n'ale ka di, a y'o fɔ a ka discours la kunun, ko mɔgɔ mɔgɔ n'ale ka di k'i bɛ se ka ale ka wari dun ou bien i bɛ se ka Chinois ka wari dun, ko mɔgɔ mɔgɔ n'ale ka di, nin wari in u b'a kɛ international ye. Ko n'i y'a jateminɛ u ka groupe la, sigiyɔrɔma saba la, fila bɛɛ ka a transaction kɛ n'a ye. Ko donc ko mɔgɔ mɔgɔ n'ale Poutine ka di, ko tout le monde est bienvenu. Nous i ka wari. utilisons aussi les devises nationales et j'invite à encourager cette pratique. Ah, mais Et en présence de nos structures financières et bancaires, nous pouvons travailler justement à l'accélération de ce processus. Je dis que déjà 2/3 de nos échanges se sont réglés en roubles et en yuan. Nous pouvons utiliser le yuan chinois pour le règlement des échanges entre nos deux pays, mais aussi avec nos partenaires asiatiques, africains et en Amérique latine. Et je pense que les partenaires de la Russie et d'autres pays pourront aussi utiliser ce système de règlement en yuan. Donc a ye nin mɛn dɛ. Voilà, donc nin ye Poutine kumakan de ye k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Afiriki jamana minnu bɛ fɛ ka k'u yɛrɛ ma hɔrɔn ye, minnu ni jɔnya digilen b'u la, ni bugɔli n'u sɛgɛnna jɔndenya la, k'u ka kɛ Ala kama ka bɔ jɔndenya la, k'u ka na u ka fara olu kan, ko je les encourage u ka fara ale kan. I ye faamu? Poutine bɔra sisan ka o proposition de kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko an bɛ se ka yuan dun, an bɛ se ka rouble fɛnɛ dun. Donc an ka bɔ fugariya la, an ka dusukolo ta. I ye faamu? An ka pan, an ka bɔ ni Faransi ka jɔn jɛ in na, an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. C'est à dire, n t'a dɔn Mali farafin bɛ fɛ mun ka kɛ, ne t'a dɔn. Jinɛmɔrɔ min kan ka kɛ yan tuguni, et an bɛ nin na dugu min tɛ ka se ka essence d'a yɛrɛ ma, an bɛ tuguli kɔ mun de la? Soir, des tensions Hali essence à tɛ Paris, France. à Lille, à Nantes, lors de Ils n'ont même pas de rassemblements non l'essence. E bɛ taa déclarés. kɛlɛ kɛ mɔgɔ fɛ, Il y en a mɔgɔ eu min tun bɛ ka jamana 1200 bɛɛ sɔn fɛn bɛɛ la ka taa jeudi kɛlɛ kɔfɛ. dernier. Oui, et Mɔgɔ n'o les jamana bɛ se ka baara kɛ affrontements yan? au dépôt pétrolier de Fos-sur-Mer à cause des réquisitions ordonnées par le préfet des Bouches-du-Rhône. Une décision pour limiter la pénurie qui s'installe peu à peu dans les stations-service et pas que dans le sud du pays. Le point avec Margot Faudéré pour Europe 1. 12% des Ça va stations-service pas manquent chez d'au eux. Moins un carburant en France. On est loin des pénuries du mois d'octobre sur tout l'Hexagone, mais dans certaines régions, la situation est beaucoup plus tendue, comme dans les Bouches-du-Rhône, plus d'une Faut tout station boulot. Sur deux en pénurie Rien. Et même 4 sur 10 à sec. Des pénuries liées à la panique des automobilistes, explique Voilà. Francis Pousse, président national station essence chez Mobilians. Il a été fait des annonces par certaines organisations syndicales qu'il n'y aurait plus de carburant. Donc foyi t'u bolo. An b'o la heure min na, a bɛ ka essayer Macron, i y'a faamu, le président qui a l'intelligence artificielle, il vit dans les arcs-en-ciel, il peut pas s'adapter à la réalité de son pays. A b'i to la, a bɛ bɔ ni nin cɛ in ye Dubois, ko o bilala. Mais pour que a ka dɔn k'a fɔ ko Dubois n'était pas dans la main de qui quiconque que ce soit. Maliyɛnw, a b'a dɔn ni mɔgɔ minɛla, n'i bilala, i bɛ kasi de. Quand tu fais tout ce temps dans la main de l'ennemi, n'i bilala, i bɛ kasi. N'i bɛ ka discours kɛ, i ka émotion bɛ révéler. Mais quand tu vois un acteur là Anw ne ye film de kalan. Moi, j'ai étudié l'audio vidéo production, j'ai mon premier diplôme en film. Donc il y a quelque chose qu'on appelle l'émotion. Il sait qu'à dogo. Quand tu écoutes le monsieur là, tu vas voir qu'il y avait rien. C'était un acteur bien préparé. Il vient au moment bien portant pour essayer de sauver le président de la République et que de le rendre un homme héros. Mais c'était du n'importe quoi. Ah, quel discours là, mais Comment ça n'avait allez-vous? pas de sens. Écoutez, ça va mieux. Maintenant que j'ai retrouvé mes proches, je me sens bien. Je réalise pas exactement, mais petit à petit, ça va venir. Et enfin, en tout cas, je suis en France. Je suis plus dans la situation dans laquelle j'étais, et je me sens bien. Vous avez l'air en forme. Est-ce que vos conditions de détention étaient néanmoins très difficiles? Alors, mes conditions de détention étaient difficiles. La captivité dans le nord du Mali, dans la région de Kidal, c'est difficile. Vous dormez bah, sur le sol. J'ai pas, moi, mon premier lit, c'était hier soir. Qu'il pleuve, qu'il vente, dans le sable, dans la terre, dans la chaleur. Non, émotion. Et vous êtes enchaîné. Moi, j'ai été Quelqu'un enchaîné qui beaucoup. était attrapé Est-ce qu'il y pendant avait tout ce beaucoup temps d'agressivité de allait la part de pleurer vos à un moment geôliers? Donné. J'ai pas été Et il m'a maltraité, fourni j'ai pas Igoni été humilié. Moukera là, Il y a eu il y des moments avait rien difficiles, comme des émotion. épisodes Donc c'est difficiles. faux et c'est archi faux. Trois fois, vous Nul n'est avez bête. tenté de vous évader. Trois Donc fois, on vous est avez prié, il faut que ces gens-là enlèvent leurs genoux sur nos cous. Aya genoux bɔ an kan kan. Nul n'est bête. Vos petits jouets de communication ne marcheraient plus. Nous avons nos degrés en communication. Dans l'art de communication, l'émotion est inévitable. Mɔgɔ min ye nin bɛɛ kɛ kaso la, mɔgɔ min ye nin bɛɛ kɛ mɔgɔ la désert bolo ka bɔ nin condition na, n'o tigi bɛ mɔgɔ bolo, n'a bɔra a bɛ ka kuma nin scène sugu kan, hali n'a yɛrɛ faga, a bɛ kasi. Ce monsieur, il a fait tout son discours, on dirait qu'il n'était pas, il mangeait toujours le croissant. Ça n'avait pas de sens. Donc, nul n'est bête, dis-moi, tu es sorti, on t'a utilisé, tu es sorti, tu peux aller et rencontrer les beaux histoires aux autres personnes. Pas nous les Maliens, on ne te fait pas confiance. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ambola Hermina, Francis président, a y'i sigi ka kuma TV5 mɔgɔw fɛ, o ni TBT mɔgɔw fɛ, u y'a publier Faransi bɛɛ y'a mɛn. Pour que a ka dɔn k'a fɔ ko Francis président me fait rappeler des dirigeants de l'Afrique, il n'a pas de l'émotion. Il a perdu l'émotion. C'est-à-dire que moi, je connais trop les gens comme Macron. Moi, je suis aux États-Unis, je suis dans le monde des corporates. Macron, c'est un banquier 100%. Macron, il y a Mali département dirigé. Ou bɛɛ ka comportement est clé. Quand il y a quelqu'un qui ne regarde que les chiffres, il ne peut jamais diriger la masse. Mɔgɔ min tɛ se ka foyi la ni numéro tɛ, o tɛ se ka mɔgɔ si mara. Macron y'i sigi, c'était humiliant. C'était humiliant. Macron est détaché de la réalité mondiale. Macron n'est que quelqu'un qu'on a embauché et on lui a donné un boulot comme un petit enfant et il doit exécuter. C'est-à-dire, Macron, comme il est télécommande, il est déjà commandé. Il faut écouter ce monsieur qui n'a pas de humeur. Ce monsieur qui n'a pas de, qui n'a pas de, comment dirais-je, he don't have compassion. Il n'a pas de compassion. Il ne peut pas ancrer dans sa tête ce que sa population lui demande. Macron, c'est k'a bila kunkolo la kalisi, a ka jamanadenw bɛ ka mun ɲini a fɛ. C'est-à-dire Macron, c'est un monstre. Vraiment, il est vraiment, il est comme les dirigeants de l'Afrique. Eh, non, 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 mais Macron, il me fait pitié. Je vais prier pour ce monsieur, hein. Macron a exprimé son souhait de voir la réforme des retraites poursuivre son chemin démocratique et entrer en vigueur en France d'ici la fin de l'année. Excluant tout ce qu'il de sa part sur le sujet et tout en disant comprendre la colère des Français. Macron ne comprend pas la colère des Français. Macron, c'est un banquier, il ne pense qu'à ça. Macron veut faire l'affaire des oligarques français au prix de la population. Eh Allah, eh la hawla wala quwwata illa billah. Eh subhanallah. Wallahi. Ne bɛ ka mun fɔ ye maliyɛnw, ni Mali président fɛn fɛn tora français ka ko la, o ni Macron bɛɛ ye kelen. Ne de b'a fɔ ɲɛna, je vous dis la vérité, hein. A kana taa mɔgɔ, a kana seli mɔgɔ kan dɛ. Ni jama ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tora Faransi nɔfɛ tu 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 la, o ni Faransi bɛɛ ye kelen, parce que ne bɔra ka président min étudier, ça, c'est un démon. Et mɔgɔ min bɛ ka jamanadenw na, Ousmane Koumare, qu'est-ce qu'il va avoir pitié pour quoi qui que ce soit? C'est-à-dire, Faransi bɛ ka mun k'a ka jamanadenw na, a bɛ se ka hinɛ jamana jumɛn na tuguni? Ça dit, voilà, voilà l'exemplaire. Ala de bɛ ka nin bɛɛ kɛ koyi. C'est Dieu qui est en train de révéler ça devant vos yeux. Ni Ala ka ko de koyi, anw bɛ ka analyse dɔrɔn de kɛ. O de la ni n ko farafinw ma, Assimi Goïta ma, a ka bɔ ni jɛ ninnu na le plus vite possible. Ni fɛn min y'anw sɔrɔ nin na, ale de Ala s'an ma dɛ, que cela soit très clair. A kɔni t'a fɔ k'a ma fɔ an ɲɛna. An ka bɔ ni jɛ ninnu na déjà, an ni mɔgɔ minnu ka di, an yɛrɛ bɛ baara k'an yɛrɛ ye, k'an ka fɛnw inventer an yɛrɛ ye, an yɛrɛ bɛ kɛ mɔgɔ ye an yɛrɛ ye. An ka bɔ ni geribuya jɛ ninnu ni mɔgɔ makɔnɔ ninnu ni manamanako ninnu na, an ka to kan haramuya i n'a fɔ ko silamɛ ye lɛ haramuya cogo min na. E ni Ala na kira cɛ, Macron bɔra ka débat min kɛ, n bɛna a k'a la, a ka Macron kumakan na mɛn, vraiment ça te donne l'envie de vomir. I b'a ko dugu min bɛ ka jeni, Macron t'o kɔnɔ. On dirait que le pays qui est en feu, il n'habite pas dans ce pays. Il est détaché de la réalité de ce pays. Non, mais c'est un monstre. Donc ni Afrique président ma décision ta, ça les rend les hommes neutres et neutres. Et les hommes qui sont neutres ne font même pas partie de Dieu, n'aime même pas les neutres. Même Dieu déteste la neutralité. Allez, à la neutralité. Donc, c'est très très important que Macron enlève son genou sur le cou des Africains et les Africains doivent enlever leurs genoux sur leur propre cou. Parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ de kɛlen bɛ k'u yɛrɛ sen kunkolo da u yɛrɛ u kunturu u senkuru da u yɛrɛ kan kan. Donc a ye Macron kumakan na mɛn, an b'a analyser, c'est très très important. Sont illégitimes. Non, pas du tout, et merci de me permettre de clarifier cela, parce que j'ai dit des choses hier précises à des parlementaires qui ont subi des agressions inacceptables depuis ces derniers jours. Voilà. Le premier élément, voilà Macron en action. Au lieu de dire qu'il a compris la compassion de la population, au lieu k'a fɔ k'a ye jamanadenw ka sɛgɛn, jamanadenw ka colère, a y'o mun mɛn, a m'o kɛ dɛ. Première des choses, Macron défend ses compatriotes, pas sa population. Ko ale ka ministre, ko olu ye colère min sɔrɔ, o ni acharnement min dara olu kan, ko ça, ce n'était pas du tout la peine. Voilà comment il a commencé son discours. Je reprends. Sont illégitimes. Non, pas du tout, et merci de me permettre de clarifier cela, parce que j'ai dit des choses hier précises à des parlementaires qui ont subi des agressions inacceptables depuis ces derniers jours. Il y a des parlementaires qui ont subi des agressions qui est inacceptable dans ces derniers jours. Mais pas la colère de la France. Mais demain matin, Macron va attendre la France. La France va être... Le monde va voir l'histoire. L'histoire va se réécrire à la France. Parce que Maliens, il y a un Macron débat là. Il faut qu'il y ait un. Quiconque connaît l'histoire de la France, cela ne doit pas te faire surprendre. Aboroko France yɛrɛ jɔra. France sigira de pour que ka farafinw mara. Président min ko ko France k'a yɛrɛ ta, u y'o kantigɛ de devant tout le monde. Le roi qui a dit que la France doit prendre soin de lui-même et de elle-même et de laisser les autres pays et que la France soit un pays dépendant. L'empereur qui a décidé ça, ils l'ont voté et ils l'ont assassiné devant le monde. France ka diɲɛnatigɛ basilen bɛ jamana wɛrɛ de minɛli kama ni k'a a jeli min. France ye mili kiti de. Donc voilà un président qui est détaché des cris de sa population. Pourquoi? Parce que c'est un homme capitaliste. Il n'y a rien de mauvais de capitaliste, mais c'est un capitaliste démon. Il s'emballe de la France. Il est là, il est embauché, c'est-à-dire, Macron taara baara de kama dɔrɔn a b'a kɛ. Il n'est pas le président de la France. Le vrai président de la France, c'est les oligarques français. C'est la vérité. Hein. Tiens, Rebecca Foy. Les Français m'attendent. C'est la vérité. Ça, ce n'est qu'un banquier et simple. Un leader, un président ne s'exprime jamais comme ça. Un président, malgré l'économie, va toujours mettre la population devant l'argent. Parce que c'est la population qui fait l'argent. Mais aya kumakan na mɛn, nin la i b'a dɔn k'a fɔ ko ce n'est pas un président, il a été embauché. Qui est implicitement le projet de toutes les oppositions et de tous ceux qui s'opposent à cette réforme. C'est le déficit. Mais qu'est-ce que c'est le déficit? Ça veut dire Déficit. De fait que vous choisissez de faire payer vos enfants parce qu'aujourd'hui, vous refusez de décider avec clarté et courage. Monsieur le Président, Regardez, est-ce que vos ce n'est collègues pas- du Parisien avaient fait cette petite infographie. J'ai arrivé de la convoquer. Enfin, nous sommes le pays d'Europe qui, avec la Suède, qui a un autre système et un autre modèle, mais nous sommes ensemble. Regardez, tous les autres sont entre 65 et 70. On entend vos arguments, Monsieur le Président, Ces mais graphiques, pourquoi on les est-ce que montre. vous n'avez pas été compris? Mais parce qu'il Entendu. y a une volonté, d'abord, parce que je vous le dis très Excusez-moi, sincèrement. Monsieur le Président, ces graphiques, on les montre depuis le début. Oui. La pédagogie, vous l'avez Mais fait on n'a depuis pas le début. forcément envie d'entendre la réalité, mais je vous dis, cette réforme, ça n'est pas un luxe, ça n'est pas un plaisir, c'est une nécessité pour le pays. Ensuite, Vous Il pensez y a l'avoir des mal forces expliqué, politiques. Monsieur le Président? Non, je pense simplement qu'il y a aussi une volonté de passer à autre chose chez certains et de ne pas partager cette contrainte. Mais peut-on Moi, je avoir constate raison contre 70% des Français? Écoutez, aussi d'abord, juste je soit votre pense conviction, que- Monsieur le Président. Mais Mais peut-on avoir raison seul contre Je pense qu'on les on autres? peut prendre ses responsabilités dans un système démocratique où les élections ne sont pas très tardives, ni celles des parlements, celles des parlementaires, ni celles du Donc, Maliens, Africains, vous avez bel et bien entendu le président français. C'est un homme qui n'a pas de compassion. Zéro compassion. Pendant tout le temps, Macron était en défensive. Macron ne représente pas les 70% des Français. Macron présente que 30% peut-être. Macron est Français représenté. Macron est Français bourgeois de replacer. Vraiment, je vais prier pour les Français. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Vraiment, Ala ka Français, Français, Français demain. Pour un bar, Français. Ça va gâter, hein? Parce qu'il il ne contrôle pas lui-même. Voilà mon kɛra. Français ka président ka kɛlɛ kun ye a bɛ ka jamanadenw de kɛlɛ déficit. E bɛ ka déficit min kɛlɛ en termes de l'économie. Déficit bɛ kɛlɛ jamanadenw de kama. Quand il y a l'intérêt et s'il y a le gros est fait pour la population. Mais la population dit qu'ils s'emballent de cette gros. Leur gros, c'est leur indépendance, c'est leur retraitement. Donc, quelle est l'importance de déficit si la population demande que c'est maintenant et ils veulent aller en retraite? Et pour le rendre heureux, ça c'est le plus grand déficit en termes d'économie. Avec komi, i k'a fɔ i den ma ko a bɛ nɛgɛso de fɛ wa ou bien moto k'a yɛrɛ ka choix kɛ. I y'a yira la ko moto da bɛ gɛlɛya, moto n'o sanna a tɛna se k'a boli don o don ni san 20 kɔnɔna la, mais ni nɛgɛso sanna ye a bɛ se k'o boli san 40. Den ko ko ok baba, n sɔnna, n bɛ moto fɛ o bɛɛ la, i bɛ moto d'a ma parce que ale ka laɲini ye mun ye? E étant un leader, o de ye ka baara ye o, c'est pour donner leur cri, c'est tout. Parce que e Macron bɛna bɔ fanga la dans quelques années. Donc la personne qui va venir, le monde change, le monde ne reste pas pareil. Donc au lieu de penser à ça, Macron sait k'o kɛ. Macron se colle au déficit. Pourquoi le déficit? Pourquoi le déficit? Parce que les oligarques français, les billionnaires français qui l'ont mis au pouvoir, c'est comme ça et ils gagnent leur argent. Macron veut parler de déficit. Pourquoi Macron ne sanctionne pas les milliardaires français comme il est en train de punir les pauvres Français qui sont en France, qui n'arrivent pas à manger du pain? Ça vous rappelle des leaders africains. Donc vous voyez pourquoi, même malgré que Macky Sall bɛ la Sénégal, et la communauté internationale ne dit rien. Nous ne ça c'est des démons. Nous ne sitanɛw de a bɛ Ala na kira cɛ. Donc Macron a ka défense ye déficit de ye, ce qui n'est pas du tout valable. Parce qu'il n'est pas qu'à fɔ sisan les économistes m'attendent. Je viens de prouver en termes de l'économie. L'économie est basée sur la population. Les cris de la population, c'est tout ce qui importe. Surtout dans un pays dont on ne fait que prêter l'argent. Putain, foutez-nous la merde. On peut toujours balancer l'économie. Donc, c'est un homme qui n'a pas de compassion. Et puis, il n'est pas un leader. Ce n'est pas un leader. Leader ou club là. Pourquoi? Il dit que pour les journalistes comme munna mɔgɔw m'i faamuya o de la a bɛ fɔ bamananna ko bobo tɛ jamana mara, bobo tɛ jamana mara, kuma ye tiɲɛ de dɛ. Un leader qui ne peut pas convaincre sa population, ce n'est pas un leader. Donc il n'a pas été compris par les Français. Cela lui rend un homme incapable. Il faut pouvoir l'art de convaincre sa population. Ça fait partie de l'art de la dirigeance. Ne bɛ n sigi yan pendant 2 heures de temps, 3 heures de temps, et je vous amène des débats après débats pour vous amener à mon niveau d'analyse. Ça, c'est leadership. O ye jama ɲɛmɔgɔya de ye o. Macron n'a pas pu faire ça à la France, malgré qu'il a tous les canaux de communication. C'est pas possible. Donc, ça, c'est deux éléments. Oui, élément fila de han, a y'a sɛbɛn. Ça, c'est deux éléments. Ni seul, non seulement il n'a pas de compassion, deuxièmement, c'est un monsieur, il ne fait que dire de beaux paroles, il ne peut même pas convaincre sa population si ça vient des choses très importantes. Il n'a pas été compris par la France. Pourquoi? Un leader doit communiquer normalement et avec des crédibilités et pouvoir convaincre sa population. Il n'a pas pu. Ni compassion, c'est que l'art de la dirigeance, et ni il n'a pas l'art de la communication au lieu de beaux discours. Va notre Afrique, chaque fois il est en Afrique, on dirait qu'on doit lui jeter du caillou. Donc vous avez vu. Et Macron dit que nécessité pour le pays. Macron dit que les cris de 70% ne comptent pas. Ce qui compte, c'est les milliardaires français. C'est ce que Macron a dit. Moussoni a sensibilisé. La dame lui a donné la chance pour qu'il puisse se réparer. Il a failli. La dame dit, Macron, et tu sais quoi, Macron, comme on fait 70% de carré, nous ne kassi kan laɲini k'i bɛna mun de f'u ɲɛna. Macron y'i kanto ko c'est une nécessité pour le pays. Non, Macron, c'est pas de nécessité pour le pays. Nécessité pour la France, c'est d'écouter les Français. Parce que les Français ne sont pas prêts pour le changement dont toi tu veux leur imposer. La France n'est pas des États-Unis. Le changement des États-Unis a pris des années et des années. Ça ne les a pas été imposé. Ça a été impléné stratégiquement. Et toi, tu veux rendre la France comme des États-Unis au bout de 2 jours. C'est impossible. Vous n'êtes pas un leader. Vraiment, moi, des gens comme toi, si à la place d'Assimi, je ne vais même pas te rencontrer. Vraiment, il faut enlever votre putain de genoux au cou des Français. Donc, et même fɔ Maliyɛnw ɲɛna o de la aw bɛ bɔ ni jɛ ninnu na quoi fa ka bɔ ni jɛ ninnu de la quoi ne kama Assimi de ma sisan quoi i bɛ bɔ ni jɛ in na de Assimi, c'est-à-dire ni wusara ni kɛwara, on dit c'est les savants ko ni kɛwara ni tagamaɲɔgɔn bɛɛ ye k'i kan ka teri kura wɛrɛ ɲini quoi. I y'a faamuya, mɔgɔw bɛ surikati lamɛn mun de la? Parce que on analyse ici. Mɔgɔw bɛ t'u ɲɛna ka analyse de lamɛn, mɔgɔw tɛ t'u ɲɛna ko Dante bɛ se kuma la. Non, mɔgɔw bɛ fɛ ka bɔ u yɛrɛ kalama de, parce que mɔgɔ ni i kɛwara ni i tɔgɔmaɲɔgɔn bɛɛ ye, i bɛ gɛrɛn kura de ɲini, i bɛ taa gɛrɛn wɛrɛ de la. E Assimi ka wusa ni Macron ye, i ka wusa ni Alassane ye, i ka wusa ni CEDEAO bɛɛ ye. I bɛ gɛrɛn kura de la sisan. Vous êtes venu dans l'élite des grands. Vous êtes ami avec Poutine et vous êtes ami avec Jinping. I b'o grand de la. Donc i se ka to ni marabayasa jɔn na tuguni. Donc il faut quitter la CEDEAO, il faut faire quitter le Mali de CPI, CPI, et puis i bɛ MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ le plus vite possible. On n'a pas besoin de ces gens. A bɛɛ kelen sous le denba gɔtɔ wallahi billahi. Donc nin ye Macron ka analyse de kelen ka di aw ma, a k'a dɔn k'a fɔ ko Macron n'est pas à la hauteur. An b'o la, américain ka ambassadeur ale bɛ k'i collaborer communauté la. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko américain y'u ka mɔgɔ min fɔrɔlen don nin bɛɛ ye, a y'o de ci Mali kɔnɔ. Ne m'o fɔ aw ɲɛna olu na, aw bɛ ne to yen, aw bɛ ne to yen. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, ne y'a fɔ aw ɲɛna, a taalen a ka papier di. Et moi si moi j'embauche les gens chaque jour, ne ka baara de ye mɔgɔ ta ye. C'est nin ye mɔgɔ min bɛ se ni bɛɛ ye ambassadeur la, job kulo bɛ ne la o. Ni muso in bɛ se ni Amérique bɛɛ ye ambassadeur la. Et elle, je crois qu'elle va faire de bons boulots. Mais on doit faire attention aussi. Parce que mais je crois qu'elle a de bonnes intentions. Parce que elle est mexicaine. C'est-à-dire américain, spanish de dos. Donc, ils se lient, ils sont culturellement orientés. Donc, mais l'Amérique doit sortir dans les petits jouets quand ça vient du Mali. Parce que le Mali n'est pas n'importe quel pays. Nous, on ne va pas se laisser comme les autres pays africains. S'il veut venir clairement comme les autres pays, il peut s'asseoir sur la table sans faire de combat et sans faire de manigances et soi-disant de nous donner des dictées. Nous, les Maliens, on ne nous donne pas des leçons. On ne nous donne pas des leçons. Tant que c'est comme ça, ça sera du bienvenu. Donc, je trouve ça très bien. Vraiment, je trouve ça très bien. Mais on doit vraiment garder nos gardes. Et pour que les relations subtiles à Bill mais elle est très forte. Moi, Américain, elle a fait son étude parce qu'Américain fait Mali perdu en termes de relations. On gagne, mais les Américains vraiment ne veulent pas le perdre. Et je les trouve ça, et c'est très normal. Mali, ben là. Parce qu'on n'a que des ressources. On n'a que des ressources. N'a fɔra aw ɲɛna Maliyɛnw ko tellement que ressources b'an ka jamana kɔnɔna la, u bɛ ka bɔ ka nafolo fɛn fɔ aw ye tan, ce n'est que 30% de nos ressources qui a été révélé ou 20%. Il y a plus de 200 documents basés sur nos ressources minières. Ali Mali ma ban Mali nafolo, Mali dugukolo nafolo, ali a c'est-à-dire ala 1% ma évalué fɔlɔ, 1%. Ala 1%. Donc O de la an bɛ bɔ procrastination na. Ne bɛ fɛ Maliyɛnw aw ka dɔɔni dɔɔni, a b'a bɔ aw ka langage la. Dɔɔni dɔɔni bɛ aw nɛn yɔrɔ min na, n b'aw deli Ala kama, sunkalo lahɔrɔma kama, a bɛ dɔɔni dɔɔni bɔ aw nɛn kɔrɔ. Jamana min a ma hali a daminɛ, o se ka taa dɔɔni dɔɔni. Aw tulo bɛ na, n'an ye mobili usines dayɛlɛ, k'an ka dugukolo sɛnɛ améliorer, ka zonw minɛ k'u faga, i y'a fɔ mɔgɔ minnu tɛ jamana fɛ k'olu bɛɛ faga, n'an y'o kɛ tuma min na, an bɛ taa dɔɔni dɔɔni. Mais dugu min na adamaden dɔw, ne bɛ ka mun fɔ ye sisan diɲɛ kɔnɔ, dɔw bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ jamana kɛlɛ. O dugu kɔnɔ, mɔgɔ bɛ se k'i sigi k'i bɛ taa dɔɔni dɔɔni yan? On n'a que du travail à faire, on peut pas aller doucement. N'i sɛgɛnna dɔrɔn, i bɛ na aventure la quoi. Voilà, n'i sɛgɛnna, e bɛ na aventure la, anw bɛ segin. Mais dɔɔni dɔɔni t'a la dɛ. Voilà, les exportations d'or en général ont généré presque de 3,24 milliards de dollars. Assimi sigi ni sisan cɛ, nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, nin ye mine d'or fila dɔrɔn de. Bon, n y'a fɔ aw ɲɛna, n ko hali un pourcentage kelen, an m'o an ka mineur, c'est à dire ressources min b'an ka dugu jukɔrɔ, hali an m'a tila ta tila a tila ta tila, an ma s'a ma fɔlɔ. Ça, ce n'est que le début du commencement. Donc Américain ka muso in, elle est très intelligente, elle sait ce qu'elle fait, elle veut s'adapter, elle veut vraiment gagner la confiance entre le Mali et les États-Unis. Elle sait que ça a été vraiment déséquilibré et elle va essayer de le restaurer. Mais ce que je vais dire aux Américains, parce que moi, mes enfants, c'est des Américains, donc je vais dire aux Américains que nous, là, on ne sommes pas un pays qui va être manipulé ou dicté quoi que ce soit. Tant que ces deux choses-là, nous sommes clairs dans ça, le Malien, ils vont vous recevoir. Mais quand vous venez essayer de nous dire qui doit être notre ami, qui ne doit pas être notre ami, là, ça va pas marcher. Hein. Ça va pas marcher. Nous, nous ne sommes pas comme ça. Hein. Ça ne marchera jamais. Ça ne marchera jamais aux Maliens. Donc c'est ça. Tant que ça, c'est pas le cas, et vous serez des très bienvenus au Mali. Et puis là, maintenant, même profiter, ka kuma Diop fɛ. Ne bɛna mun fɔ Diop ɲɛna? Son Excellence Diop, i hakili b'a la k'i to ambassadeur la, i y'a essayé ka na ni Delta ye Mali la. Donc ne b'i deli, i b'i Delta, i bɛ segin a projet kan quoi. Voilà, parce que n bɔra o document kalama, i kɛrɛfɛmɔgɔba dɔw y'o fɔ n ɲɛna. I y'a essayé k'i bɛ don Delta ye Mali la, i bɛ k'a a bloqué. Donc Assimi Goïta, voilà un moment maintenant, i bɛ se ka nin yɔrɔ capitaliser. I bɛ na ni Delta ye Mali la, i b'a kɛ Ala kama, i bɛ bɔ an bɛ Air France a ko ka ban quoi. Vraiment, an ka dusu, an ka dusu, an ka maloya. Ni mɔgɔ ye bi don i la siɲɛ kelen, dusu kana sɔn a ka k'i la tuguni, Ala kama. Donc Diop, e bɛ système dɔn, i b'a dɔn i kan ka mun kɛ. I bɛ jija ka na ni Delta ye Mali la. An bɛ don ni Delta ye Mali la yan'an yɛrɛ k'an ka avion dilan fɔlɔ. C'est très très important. I b'a dɔn ne tɛ mun fɛ yan, c'est à dire ne tɛ mun fɛ, ne tɛ tasarana in de fɛ quoi, parce que ne ye si bɛ kɛ n kunfɛ yala la, i faamuya? Donc ne tɛ tasara in de fɛ quoi. Ni ne b'a dɔn kan ka taa yɔrɔ min na dɔrɔn, ne tɛ mɔgɔ si makɔnɔ. O de la Mali kɔnɔ, u ka minisiri ninnu bɛ mun kɛ mɔgɔw la, n'i nana n'i ka projet ye, ka to ka daw bari bari ɲɛ, ne tɛ ne anw sugu, anw ye karatɔw de ye. N'i ko k'i bɛ da tugu anw ɲɛ dɔrɔn, n b'i yira diɲɛ bɛɛ la, parce que o ye zonya de ye. Zonya yɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ jamana kɔnɔ. Ça, c'est le premier voleur qui doit être au rang. Bon, Assimi ko ni loi kura in ko zon kan bɛ tigɛ, Ala ka to mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye, a bɛɛ kan ka tigɛ, parce que ne ma jamana cira yɛrɛ ka tɛmɛ ministre min sigira mun kama pour développer le pays. Au lieu k'i ka mɔgɔw dɛmɛ ka jamana développer, e bɛ k'i jɔ ko ka business kɛ ni e ye. Ne bolo, e kan ka faga de. O e n ko Doumbouya y'o de k'a ka ministre, conseil des ministres la o don na. Doumbouya y'a fɔ ka ministre dɔ ɲɛna ko n'i bɛ ka ko bureaucratiser dɔrɔn, k'i ka kɛnɛya ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ dɔrɔn, ko n b'i bɔ i nɔ la ka cɛ la maloya bɛɛ sigilen ɲɛna. I ye faamuya? Donc il est temps que Mali, Maliens, les Maliens veulent travailler, les Maliens veulent vraiment faire avancer leur pays. C'est très très important. An ka adapter avancement kan, on peut le faire. Ala y'a bɛɛ da an ma. Excuse foyi tɛ yen tuguni. An ka wari bɔ, an ka don, an ka kan minɛ an bolo la, an ka partenaire mun b'an bolo, an ka banbaw kan, an ka baara kɛ. Subaga foyi t'a la tuguni. Subaga foyi t'a la. Donc an ka avion ko in, ni an bɛ se ka Delta la na dɔrɔn, i ye faamuya, Faransi ko in ka bɔ an ka vie la, an ka Faransi ko bɔ an ka projet la. Faransi ka Faransi kungo bɛ Faransi da la, mun ka bon ni anw ta ye, a bon natandɛ sali. An b'o la heure min na, an ka minisiriw u ye baara la, u tagara dumuni dosage lajɛ sunkalo kɔnɔna in na, k'a lajɛ ni commerçant ka dumuni minnu bɛ yen. I b'a dɔn, salon sunkalo la, u y'a essayer k'u b'an ka président datugulan to a kɔnɔ. A hakili b'o la k'u b'a essayer ka dumuniko gɛlɛya sunkalo kelen. Donc dotation k'olu manqué. O Mali terroriste commerçant dɔw bɛ yen, olu ka baara dɔw ye. Donc an ka minisiriw u jiginna bi cour kɔnɔ, carré kɔnɔnaw la, ka taga kow lajɛ ni ka t'u tɛgɛ da a ko kisɛ kan, ni ka taa ko sɛgɛsɛgɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko vraiment nin ko bɛ niveau min na. Nin kɛra bi de, visite des magasins de stock de certains opérateurs économiques et les marchés sont bien approvisionnés en denrées de première nécessité. Donc an ka balo mun bɛ yen, n'an se ka balo n'a tɛ, ko magasin bɛɛ falen don n da ye, i faamu? Et les disponibilités et couvrant largement les besoins de ce mois de mois du carême. Donc an ka dugu kɔnɔ ko dumuni bɛ yen. Donc ni mɔgɔ mɔgɔ bɔra k'a fɔ ko fɛnw bɛ taa, i bɛ ka jamana tɔgɔ tiɲɛ de. Vraiment, et il n'aura pas de flambe de flambe de flambée des prix, i ye faamu? Ko donc ko prix foyi tɛna yɛlɛ sanfɛ, prix foyi tɛna manipuler yan tuguni, i ye faamu? Ne ministre de y'i da don na, Mahmoud Ould Mohamed, ministre de l'Industrie et du Commerce. Donc Mahmoud Ould Mohamed, vraiment, n bɛ tɛgɛrɛba f'i kun yan ta. Vraiment, n bɛ tɛgɛrɛba f'i kun. Baarakɛla ko ka di ne ye trop. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali ko in minɛ n'i bolo fila ye, ne dante b'i kɔ bi, n b'i kɔ sini. Ne tɛ Mali ko kulonkɛ la dɛ. Ne bɛ baarakɛla fɛ de ka tɛmɛ si ni kɛnɛya k'a bɛn Ala na kira cɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana in fɛ, ne b'i fɛ. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ jamana in fɛ, ne b'i kɛlɛ. Mɔgɔ mɔgɔ y'a se k'i bɛ jamana manipuler ni dogo ye, ne bɛ na i kama i n'a fɔ ko sanpɛrɛ, a bɛn Ala na kira cɛ. O de la Seru Lamini ka ko ma bon ma, parce que Seru Lamini bɛ mun na, an b'a kalama. Mais a b'a la o, a mɛnna la, a tora la, a datuguna na cu a kɔnɔ, parce que maliyɛndenw ɲama mana bi la. Mɔgɔw, sunkalo in na, kuran tigɛ o tigɛ, kuran tigɛ, e bɛ danga, a bɛn Ala na kira cɛ. Kuran tigɛ, kuran tigɛ, Ala yɛrɛ bɛ e danga. Donc an bɛna lajɛ n'i b'i jija kuran kana tigɛ, parce que kuran tigɛ o kuran tigɛ, maliyɛn bɛɛ bɛ k'i danga. Hali Amérique yan, an bɛɛ bɛ fatiya ta i kama. I ma ne ni ka kɔlɔsi, i ye faamu? An bɛɛ bɛ k'i danga, parce que i bɛ ka kuranko in kɛ subaga ye. Jaba bɛ ka kuran di mɔgɔw ma, kuranko tɛ subaga ye tuguni. I bɛ kɛ Ala kama, i bɛ bɔ burukɔrɔtiya mɔni in na, Ala na kira kama, i ka kuran di an ma fisabililayi. Na ni énergie solaire ye, i ka business di mɔgɔw ma légalement, i y'a faamu? Kan'i yɛrɛ kɛ subaga foyi ye. I ka mɔgɔw ka panneau solaire di mɔgɔw ma très facilement. An ka structurer an ka kuran an ka jamana kɔnɔ, Ala yɛrɛ kama. Vraiment, n'i m'a kɛ, vraiment, an t'a yafa i ye dɛ. An t'a yafa i ye bi, an t'a yafa i ye sini. Des frappes aériennes des FAMa sur les positions de ligue et après-midi et cet après-midi, aucun n'a pu échapper. Donc an ka jamana mɔgɔw, u ye an sɔngo yɔrɔ la Watagwana. Donc vraiment, u ye frappe aérienne dɔ kɛ bi. Ah, o kɛra frappe ko dan ye. N ka cɛ, hali mɔgɔ kelen a ma balo a la. Vraiment, vive les FAMa. L'armée malienne ne monte pas seulement en puissance, l'armée malienne monte en tasuma kisɛ bilen. O de tiɲɛ ye, en tasuma kisɛ bilen, en volcanino. An bɔra ɛri min na, ne bala lamɛnbagaw, IB a fana bɛ baara la. Mɔgɔ bɛ baara la, IB bɛ baara la. Ah, IB bɛ baara la. La ilaha illallah. Ne y'a fɔ Burukinabew ɲɛna n ko Ala de ye nin ci aw ma, a ye nin minɛ ka ɲɛ dɛ. Ne nin tilala la, aw datuguna min to a kɔnɔ, a bɛn Ala na kira cɛ. Ni Ala de ye nin ci aw ma, nin ye nangamaden de, a bɛ nin to yen, nin dara a kama de. I y'a faamuya? Le président de la transition, chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, a effectué ce mercredi un séjour de 48 heures à Kaya, chef et chef-lieu de la région du centre-nord. Au cours de ce séjour, le chef de l'État va s'entretenir avec des forces vives de la région. Ah, IB, an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ a kun. Ah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah. Eh, c'est vraiment Ala ka jamana in jɔ fanga da aw ma. Ala ka hakili da aw ma. Ala ka action baw poseli, Ala ka nɔgɔya aw ye. Parce que a bɛ baara min na, a ma nɔgɔn dɛ. Vraiment, mais a bɛ jugu bɛɛ kantigɛ. Donc i bɛ ko k'a bɛ t'i masakɛ sigi Kaya, ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko Kaya sécurisé len don. Donc a bɛna 48 heures de kɛ, tile 2. Awɔ, a b'i ɲama yen. A donna yen bi Kaya kɔnɔ, a sigilen bɛ a ka Kaya salon kɔnɔna la. Donc a bɛna journée passer yen ka kuma kɛ ni jamana Kaya force vivanw ye, ka yira bɛɛ la k'a fɔ k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn. I bɛ ma d'aw ma dɛ. N ka cɛ, dugu burusi kɔnɔmɔgɔw, u farala ɲɔgɔn kan ka IB, son excellence, n ka cɛ, ka wari fara ɲɔgɔn kan, plus de 2 millions et quelques, ka taga di IB ma k'a k'a yɛrɛ dɛmɛ, ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko il est le président de Burkina Faso. L'actualité de ce 20 mars, c'est aussi cette mobilisation des forces vives du Naouri dans le centre-sud pour soutenir la transition. À l'initiative de la chefferie coutumière de Pau, les populations ont marché pour saluer le dynamisme des autorités actuelles dans la reconquête du territoire. La marche a pris fin par la remise d'une lettre au haut-commissaire du Naouri, une lettre dont le contenu est un encouragement aux forces combattantes. C'est la Sinawatara et Sekou Zongo. Les populations de la province du Naouri sont en phase avec les actions de la transition conduite par le capitaine Ibrahim Traoré. Elles marquent leur soutien indéfectible à la dynamique de reconquête de l'intégrité du territoire national à travers cette marche dans les artères de la ville de Pau. Femmes, jeunes, enfants, notabilités coutumières et religieuses, tous bravent la canicule et le maître mot, force et courage aux forces de défense et de sécurité et aux volontaires pour la défense de la patrie. Lorsqu'on entend certaines choses à la radio, à la télé, il y a des moments où on a les larmes aux yeux. Alors on ne peut pas dormir tranquille pendant que des frères sont en train de mourir. Mais nous ne pouvons pas tous aller au combat. Ce que nous pouvons faire, c'est de Donc ni IBD a ka jamanadenw b'a fɛ nin pokaw de u bɔra ka na ka wari fara ɲɔgɔn kan, u ka maɲumanko wariw, cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ka tɔgɔma ka yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ k'u bɛ IB fɛ, k'a bɛ ka baara min kɛ, k'a dogolen tɛ mɔgɔ si la. N ka cɛ, nin bɛ Burukina politicien ko nin b'u datugulan tu kɔnɔ de. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ, nin b'u datugulan tu kɔnɔ de. Kɔlɔnjugu yiri a bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ. Awɔ, farafinw, aw bɛ sɔn jɔ, aw bɛ sɔn baara ma zen na dɛ, aw bɛ sɔn baara ma. Mɔgɔ min bɛ jamana fɛ, a b'o to yen zen na, aw bɛ jamana jɔ. A b'aw sen bɔ farafinw kan ka zen na, a b'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. I ye faamu? Voilà, aw bɛ kɛ mɔgɔ dɔ fɛ, mɔgɔ min bɛ fɛ jamana ka jɔ. Jagoya de don, soit yɛrɛ t'aw bolo. Manamanakan fɔlɔ mɔgɔw da la, mɔgɔ mɔgɔ mana na k'a bɛ jamana lafiya, aw bɛ to kule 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 ba la mɔgɔw da kɔnɔ, i n'a fɔ ko Mali politiciens ɲɛ b'u la k'u bɛ yɔrɔ wɛrɛ la, mɔgɔ wɛrɛ fɛ dɛ, k'u ni Américain dɔw sera ka kuma. Américain de ta ye Mali ye. Tu crois que le Mali appartient aux États-Unis? Ça va pas chez vous. Je vois les politiciens maliens, soi-disant qu'on a fait réunion avec ceci, cela, on a fait réunion, on va faire d'autres réunions. Mais écoute, Sadio a été très clair avec vous. Sadio kanto aw ma ko n'aw ka montre sigilen don, k'a b'a ka montre datugulan kari a kɔnɔ, a bɛ mun a bɛ k'aw ɲɛna? O ne dun ye kangari aw bɛɛ musow ye wa, n'a ma kɛ n ta ye, a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ. Sadio b'aw bɛɛ ni minɛ o la, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, parce que a ye kuma fɔ, a y'i sara bɛɛ la. A y'i kanto ko les gens qui sont en train de jouer avec leur montre et jouer avec le temps, ça va pas marcher et il va pas, nul ne sera toléré. A ye kangari da Mali bɛɛ ye, a kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna, Ala y'an seere. Donc n'aw t'o la ka tila ka jamana déstabiliser, ka taa kɛ réunion ni jamana wɛrɛw ye an ka jamana kɔnɔ, et vous ne représentez pas l'État malien, il faut savoir que ça va pas être toléré. Ça ne sera pas toléré, hein. A tɛ toléré bi, a tɛ toléré sini. Voilà, soi-disant la démocratie. Ne tɛ se k'a faamuya comment les politiciens maliens ont l'audace de parler de la démocratie. Mali politiciens bɛ se ka démocratie b'u da cogo min na, ne dante tɛ se k'a faamuya quoi. An ɲɛ b'a bɛɛ sigilen na tan. Macky Sall ye mun kɛ olu n'a ka jamana kɔnɔ? Ne ɲɛ bɛ Musa Mara la Faransi, a sigilen bɛ kuma la bi. Pas moment kelen tɛ yen a y'i da don, a y'i da don Macky Sall la. Moment kelen a ma Macky Sall tɔgɔ fɔ. Il n'a jamais détesté l'action de Macky Sall, jamais de la vie. Ma Mali politicien si ye k'a détesté ni n'a bɔra Fɔnba la, hein, honorable Fɔnba, Fɔnba dɔrɔn. J'ai pas vu de panafricain, soi-disant panafricain, un chroniqueur qui s'est imposé à son acte comme Dante Maï. Donc il faut que la Sénégal sache que ils sont en train de jouer avec le feu. Il est temps que les Sénégalais cessent de jouer Sabarni et de manger beaucoup de tchepdjen et d'être vraiment quelque. Il faut laisser tchepdjen pour un moment. Il faut laisser tchepdjen pour un moment. Wow, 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 wow. Il faut laisser Tchakle pour un moment. Vraiment, il est temps, il est temps, il est temps de se battre, wow, pour le pays, wow. Mais ça va pas. Qu'est-ce que ça va prendre les Sénégalais? Vous avez un dictateur dans votre main. Il veut faire troisième mandat, comme Alassane Ouattara. Il ne veut pas quitter le pouvoir. C'est un menteur. Il a juré devant le monde. Et il ne veut pas obéir à ce qu'il a juré devant le monde. Macky Sall détient le passeport de son opposant principal, Ousmane Sonko. Macky Sall retient Ousmane Sonko dans la Souma, assistance clinique. Macky Sall, tu n'es pas démocrate. Mais Macky Sall s'en fiche de la démocratie. Macky Sall, il défend l'intérêt mondial comme Macron. Vous n'avez pas vu Macron? Il dit que les Français peuvent aller au diable. Il s'emballe de 70% de la France. Macron sait comment il a été élu. Macron, Macron, Macron b'a dɔn ale, Yuba Sila, Macron b'a dɔn ale na fanga la cogo min na o. E n ka cɛ, n ko si min ye si min ye si min ye sɛ don, si don, bolo min ye si don mɔ la, n k'o bolo kelen de b'a la bɔ. E Macron b'a dɔn ale na fanga la cogo min na o. Macky Sall, il fait l'affaire de l'OTAN. Voilà pourquoi on an bɛ Ala tanto, an bɛ Assimi Goïta tanto. Munna? Parce que ni Assimi tun ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye, a tun bɛ sɔn tubabu ka jɔndenya ma. U tun bɛ Assimi dɛmɛ sisan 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 ka kɛ président ye u ka modi la. Anw yɛrɛ de bɛ Assimi k'an ka président ye. An mago tɛ tubabu la ka foyi fɔ an ɲɛna. Ni mɔgɔ ninnu tɛ se ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ, tubabu tɛ se ka Macky Sall labɔ yen. Bon, ni Sénégal dun ma wuli ka révolution kɛ, ne bɛna mun fɔ Sénégal ɲɛna? Si vous allez en vote et Macky Sall va se présenter, tout le monde le sait, bɛɛ b'a dɔn. Sonko ne va jamais gagner l'élection comme ça. Jamais de la vie. Il ne peut pas. Il ne peut pas. Et si c'est comme ça, les Sénégalais montrent leur capacité de révolution. A bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ qu'ils ne seront pas là pour lui. Les Sénégalais ne vont pas être là pour lui, hein. Je crois que fɛn kelen bɛ Sonko sauver, c'est les petites vidéos qu'il fait, hein. Parce que les Sénégalais ont montré que et ça prend du ciel et de l'arc-en-ciel pour et de vraiment bouger. Sénégalais bɛ komi ni Mercedes finɛ ni fiɲɛ t'a la. A pinɛ mobili ɲumanba jɔlen don mais fiɲɛ foyi t'a kɔnɔ. Parce que si les Sénégalais veulent vraiment aider Sonko, et s'ils voulaient vraiment Sonko, comme on voit la masse, mais ce qui s'est arrivé à Sonko à plusieurs reprises, dans un pays conscient, ça ne va jamais se passer. Macky Sall a dépassé le temps. Après d'avoir lui fusillé, après d'avoir lui humilié, après d'avoir l'empêché d'aller à la prière de Djouma, dans un pays et 90% musulmans ou quoi, hein, tous ces marabouts-là, hein, et les Sénégalais ne sont pas, ils sont pas montrés de quelle voie ils s'échauffent. Moi, je vous demande, mes chers compatriotes, mais qu'est-ce qui ça va les motiver? Quand il tire le monsieur, quand il sera mort? Parce qu'ils sont très sûrs, il a déjà été traumatisé. Hein? Neurosciences, donc tout le monde, tout homme qui connaît comment la tête fonctionne. Mais Sonko, j'aime Sonko. C'est un homme très intelligent, mais c'est un homme traumatisé. Il n'est pas un super humain. Tout ce qui se passe à ce monsieur, et la population n'arrive pas à lui supporter. Jusqu'à présent, avec le prix de leur vie. Mais il sera traumatisé. Parce que, et regarde, mes chers compatriotes, regarde combien Sonko est en train de sacrifier pour les Sénégalais. Quel est le retour? On voit les résultats. Les Sénégalais, vraiment, je suis désolé, ce ne sont pas des révolutionnaires. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ouais, ce ne sont pas des révolutionnaires. Donc, Macky Sall, Djobaoula. Ah, Djobaoula, mais dans la tête. Eh, eh, mais, même où il faut. Eh, mais, Macky Sall, Macky Sall, mais Macky Sall commence à avoir raison. Mais comment ça peut-il qu'on peut avoir un pays aussi jeune et n'arrive pas à se battre et pour se débarrasser à un dictateur qui a été déjà clair avec ses propos? Mais, wow, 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 wow. Mais il y a quoi? Moi, je ne comprends pas. Donc, ce que vous allez récolter, ça sera, c'est ce que vous avez semé. Macky Sall, au moins, il sait ce qu'il veut. Il a été très clair. Il va nulle part. Plus de 400 arrestations au Sénégal depuis le 15 mars. Où est la communauté internationale? Où est la CEDEAO? Où est l'Union européenne? Où est l'Union africaine? Où sont les politiciens maliens qui sont des frontières avec Macky Sall? Tu ne les entends pas. Et vous, vous voulez nous emmerder de parler de notre digne président Assimi Goïta? Ça ne va pas chez vous. De quelle planète Mars vous habitez? Ah ben, ah ben, et ça ne va pas chez vous. Donc il faut vous saisir. Nous, on veut construire notre pays. Voilà, il faut enlever votre putain de genoux sur nos cous. Et c'est nous qui va mettre nos genoux sur votre putain de cou. Que cela soit clair. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne voilà, ne Macky Sall ka victime dɔ wɛrɛ tugun. Abdou Karim Gueye place en garde à vue. Ok. Et après, qu'est-ce que les Sénégalais vont faire? Moi, je vais reporter, mais qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont rien faire. Pom, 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 pom. Rien du tout. Je, Et Keur Massar exige la libération Wali Diouf et Boudia. Ok, qu'est-ce que les Sénégalais vont faire? Ils vont rien faire. Bon, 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 bon. Après, je continue. Donc, hein, Bakary Mbaye, GPS, Keur Massar, il demande la libération. Qu'est-ce que les Sénégalais vont faire? Rien du tout. Bon, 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 bon. Ils vont rien faire. Donc, et on ne peut rien faire. Il sait que demain, et Assimi Goïta a fait son excellence. Qu'on a demain, les Sénégalais n'arrivent pas à prendre la tête de leur propre lion. Donc, le monde ne peut pas leur aider. Vraiment. Ne peut pas leur aider. Ils sont trop complexants. Je l'aime beaucoup, les Sénégalais, mais ils sont trop complexants. Mais Maliens, ils ont atteint un dollar très vite. Pour que que a ka dɔn k'a fɔ ko Mali kɔnɔ, ne mana Musa Mara ye kumamugu ba la, o ni Mali politiciens ye kumamugu ba la, c'est à dire u hinɛ de bɛ ne dante minɛ quoi. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, u hinɛ bɛ ne minɛ, parce que anw bɔra yɔrɔ min na ka se yɔrɔ min na, ka tila ka ninnu ye k'u b'u da don jamana ko la, a bɛ mɔgɔ hakilima datugulan tu i kɔnɔ quoi. I ye faamuya? C'est à dire jamana yɛrɛ kun tɛ anw bolo. U kun bɛna Bamakɔ minɛ sɔɔni. Asimi nana don min na, hali avion tɛ Mali bolo. Asimi na don min na, an ka avion minnu tun b'an bolo, an ka marifa minnu tun b'an bolo, a bɛɛ kun feerela. Asimi na don min na, an ka politiciens bɛ boli de ka bɔ dugu kɔnɔ. U tɛ sɔn ka don hali dugu kɔnɔ. N'u taara dugu kɔnɔ, u bɛ t'u kalifa Barkhane na ou bien MINUSMA. An ka jamana kun dɔgɔyara, an ka jamana kun halakira. An bɛ kuma la bi, Mali bɛ taga yɔrɔ o yɔrɔ, Mali bɛ dɔn diɲɛ international stage bɛɛ kan. Ka tila ka Mali politiciens ye k'u tɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mali jɔ, halisa k'olu bɛ politique la. Maliyɛndenw sɛgɛnnen don politique la. Il faut que Maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ de quoi, ko Asimi de bɛ kɛ Mali président ye. Hali Ala yɛrɛ sɔnn'o ma, kira sɔnn'o ma. A ye mɔgɔ min ja, o de bɛ kɛ. A ma mɔgɔ min ja, o de bɛ kɛ. Ne dan tɛ nin fɔ aw ye. Il y a 2 ans, ne ko Asimi yɛrɛ segu ta ka président la. Ne ye kuma kelen de fɔ Asimi ye don min na a bɛ serment signé. N ko Maliyɛnw sɛgɛnnen don, Maliyɛnw mago bɛ jama ɲɛmɔgɔ la. N ko Asimi, n'i ye baara kɛ, e yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ président la, Maliyɛnw b'i k'a ye wa. N bɛ ka mun fɔ Asimi ye, a kan ka kuma tɔw lamɛn dɛ. Il faut qu'il commence à exécuter tout ce qui est exécutable. Fɛn fɛn bɛ se ka exécuter, a kana sini bila ka si makɔnɔ. C'est très très important. Voilà, Maliyɛnw kumakan de ye Kuran ye. N'i ye chrétien ye, Maliyɛnw kumakan de ye Bible ye. C'est très très important. Les cris des Maliens, o de y'an ka kuranɛ aya ye. Les cris des Maliens, n'i ye chrétien ye, o de ye Bible ye. A ka jamana mara n'o dɔrɔn ye. A k'i nin bɔ analyse ba ni jeu politique ba ninnu ni bon kun kan, bon sen kan. Si quelqu'un avait la solution, les Américains n'allaient pas être là, ils sont. Donc an ka bɔ savaya ni jinɛmoriya ba ninnu ni géométrique ba calcul ninnu na, c'est des choses qui sont pas relevantes. Crois-moi, crois-moi, je sais ce que je dis. Voilà. Donc, et a y'a lajɛ, au moment donc que kangari tun bɛ ka da Mali politiciens ɲɛna, et à l'époque, a k'a lajɛ an ka jamana bɔra yɔrɔ min na, parce que la réputation, elle est pédagogique en même temps. A bɛ mɔgɔ hakilima, a b'i hakili jigin so la. O la, i b'a dɔn k'a fɔ an bɔra yɔrɔ min na ka se yɔrɔ min na. Au niveau du gouvernorat. Mais ye cɛya kuma fɔ dɛ. Vous avez parlé en homme. Mais ma cɛya baara kɛ. Mais vous n'avez pas travaillé en homme. Wandi wandi faw sara. Nous avons des pères de famille qui sont morts. Préfet minnu taara gouverneur la. Des préfets et autres. Sɔrɔdasi minnu sara ye. Des militaires. Ni ne tun ye. Si j'étais vous. U bɛ taa n su ta ye. On dit, je devrais mourir avec eux. Mais i bolila ka taa réfugié Serval la. Mais vous avez fui, vous êtes parti vous réfugier à la MINUSMA. Secondo, ye guerre déclaré jamana ma. Secondo, vous avez déclaré, vous avez fait une déclaration de guerre. Mais i ko tuguni ko enquête ka wuli k'e ma fɔ. Et vous avez dit aujourd'hui qu'il faut encore mener des enquêtes. Que E ko ko 1500 soldats u bɛ déployer ka taa Kidal. Vous aviez dit que 1500 soldats étaient déployés à Kidal. Président ko ni dɔ ma fara ka fɛn tɛ ba la. Le président de la République même a dit qu'il ne va pas y retirer. Tu dois démissionner. Tu nous as affronté le peuple malien. Tu as menti. Vous Le devriez peuple malien. démissionner, monsieur le Tu dois Premier démissionner. ministre. C'est fini, Vous avez Gassama. menti au peuple. C'est fini. Voilà. C'est toujours comme ça, lui. Hein. Donc Gassama a datugulan tu a kɔnɔ. Gassama a datugulan tu a kɔnɔ. Donc Maliyɛnw, a kana ɲinɛ nin kɔ. Ni ne kun ye Mali y'aw ɲɛkɔrɔ, nin ye Mali de ye tan. Ni mɔgɔ kelenw de b'an dala ŋɛɛ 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 ŋɛɛ. Donc u kana ɲina, u ka image b'an bolo, an bɛ se k'a jouer tuma o tuma k'u hakili lajigin n'u yɛrɛ ɲinɛna quoi. Donc ne mana ye Faransi b'a fɔ k'a bɛ Amara Mara ta, Musa Mara ta, u ka live ninnu na, k'u b'a essayer ka, vraiment, il n'est pas, c'est un bon fonctionnaire. Moi, j'aime trop Mara. C'est un gars qui le Wolofobugu l'aime beaucoup, vraiment, a ko ka di ne ye. Mais quand ça vient de là où nous sommes maintenant, c'est quelqu'un, sa contribution et il peut être un bon consultant, mais vraiment, il a déjà servi le Mali plusieurs reprises et on lui applaudit pour ça, mais il n'est pas la personne. Nous sommes la anw de ye génération kura ye mun bɛ jamana jɔ. An b'o la, ɛri min na la MINUSMA continue à mentir sur le Mali dans son bilan trimestriel médiocre. Donc il faut pas k'an ka ɲinɛ MINUSMA kɔ. An tɛ ɲinɛ mɔgɔ si kɔ. MINUSMA bɛ kulansu kan fa ko min na, ka bɔ k'a fɔ k'u ye kow kɛ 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 ka taa photo ta ni mɔgɔw ye, et ça dit, ces choses là, ça ne compte pas quoi. Voilà, MINUSMA doit quitter notre pays. On n'a pas besoin de la MINUSMA. La place de la MINUSMA à l'heure actuelle, c'est la France. La France a besoin de la MINUSMA. La France a un président et, comment dire, dictateur qui n'a pas de remords quand ça vient de son pays. La MINUSMA peut aller aider la population française parce que la France est en train de brûler à cette heure-ci. Et demain, la France sera brûlée. Oui, la France va, il y aura la France, bɛna jama bɛ bɔ France sini. Adamaden depuis Ala ye diɲɛ dan mɔgɔ ma deli ka jama min. Ça va être très grave. Peut-être Macron même va partir demain. Parce que les Français n'en peuvent plus. Il n'en peut plus. Il en a marre. Mais il est disconnecté, ce monsieur. Mais dis donc, d'après le Français, mais dis donc, mais ça va pas, bon sang. Mais bébé, c'est pas possible. Voilà, quand on embauche un bon diplômé là, voilà les résultats. Il n'y a rien de mal des diplômés, mais ce ne sont pas des gens qui doivent diriger beaucoup de personnes. C'est des gens qu'on doit leur donner des gros postes pour faire leur travail, mais ce n'est pas des gens, et à l'américain, c'est pas, ils ne sont pas émotionnels et intelligents, c'est des hommes qui sont intellectuellement intelligents, pas émotionnellement, ils n'ont pas d'émotion. Tu ne peux pas passer ton temps à bicher et être émotionnel, intelligent, ça, les deux ne peuvent pas aller. Mɔgɔninfin cerveau ye gauche ni droite de ye, a fila tɛ se ka bɛn o, i bɛ kelen de capacité kan ka utiliser yɔrɔ dɔ de la. Donc c'est ça quoi, mɔgɔnin, c'est pas personnel, c'est psychologique. Donc MINUSMA bɛ k'a essayer k'u yɛrɛ kɛ fɛnw ye, u tɛ ka baara kɛ. An b'o la ɛri min na, Mali kɔnɔ, n ka cɛ, masa min Ala ye, n ka cɛ Assimi Goïta, a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a daminɛ la, n ka cɛ, le Mali continue à se doter de l'armement. Dɔw jɔlen na, nin ye blindé dɔw ye. N ka cɛ, hali bi minɛnw jiginna, n ka cɛ, Laginɛ, mɔgɔw tɛ mun yɛrɛ kalama, minɛnw bɛ ka don cogo min na, i b'a fɔ ko waso. I y'a faamuya? En même temps, l'armée malienne monte en puissance. Bienvenue blindée. Sur votre chaîne préférée, Défi Techno. Aujourd'hui, Nin ye maliyɛnw, nin y'an ka minɛnw de ye, minɛn minnu yɛrɛ n'an t'an da maga la pour que mɔgɔw Les k'a dɔn k'a forces fɔ armées k'an datugulan maliennes, tɛ tu an kɔnɔ FAMA, mɔgɔ si ont été dotées depuis 2018 de plusieurs nouveaux types de véhicules blindés pour renforcer leur capacité opérationnelle face aux différentes Mali menaces. Politiciens bɛ min, a Ce y'a partager matériel u est k'a sɔrɔ. Composé de véhicules tactiques de combat, des engins blindés, des camions Nin ye Mali logistiques ka baara et de des ta. Ambulances entre autres. Nin ye Mali ka baara de ta, nin y'an ka jamana ka baara de ta. Ka taa n da maga nin na, an bɛ nin fɔ dɛ. Faso bɛ yɔrɔ min na, a mago b'an na. En même temps, i ka fierté de don bi, a fɔ ko i kɛra sɔrɔdasi ye mun na, pour i ka se ka faso kuma bɔ. Ne t'a fɛ ka n ka jamana juguw ka minɛ, an tɛ se k'an sago kɛ. N ka jamana kanu bɛ na quoi, o de ne yɛrɛ nana sɔrɔsiya la. O ye fierté de ye ne bolo quoi. Aw tun bɛ taa waati min, yɔrɔ kun ka gɛlɛn dɔɔnin. A ye morali ya, nin y'an ka jamana Su fara tile sɔrɔsiw kan, kumakan de. An b'a dɔn an ye baara min Ninnu kɛ. tun bɛ hali marifa tun Yɔrɔ tɛ kɛ ninnu sumana. bolo, u tun bɛ entraînement kɛ ni A ma ban dɛ, a ma ban, mais caman kɛra a la. Zabankala fo ko po po po. Ça, il faut être humble avec soi-même. Monter en puissance ye tiɲɛ de ye. Fɔlɔfɔlɔ, n'a fɔra ni mɔgɔ min ma da la, i bɛ so, mais n'i nana terrain kan, i yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ don. Donc e a ye dɛ, donc mɔgɔ minnu bɛ ka douter ko an ka président bɛ se ka jamana jɔ anw ye, hali k'i yɛrɛ faga. C'est-à-dire on a beaucoup de on a des opportunités jusqu'à présent. Ne bolo, an ka opportunité ye manque de exécution dɔrɔn de ye. Ne t'a ta ka da foyi kun, ne t'a ta ka da sariya sanli kun, ne t'a ta ka da mɔgɔ ko kun. Je crois que u kan ka exécution dɔrɔn de kɛ, u kan ka enchaîner. On sait ce qu'on doit faire, an bɛ jamana jɔcogo dɔn. Donc nin y'an ka fanga de y'aw ɲɛkɔrɔ tan. Le changement du Mali est là et ça va continuer. Et puis ko après ko Chinois fana bɛna base kɛ an ka jamana kɔnɔ, Chinois bɛna ale mɔgɔ baden bila ka na jamana kɔnɔ. Donc et Mali ka protection niveau o man ka mɔgɔ si en termes de militaire. Non, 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 Kamara, Kamara kɔni ɲɛjugula kari de don. Donc an ka taga taa économie de la sisan, on doit baser sur l'économie, l'agriculture. Bon, an se ka o yɛrɛ kɛ ka ɲɛ tant qu'an ma wari bɔ an yɛrɛ ye. Il faut k'an ka wari de bɔ an yɛrɛ ye. On doit avoir notre argent. Il faut k'an ka wari ka k'an yɛrɛ ta ye. Tu ne peux pas être souverain sans avoir ton argent. E se k'a fɔ k'i ye jamanaden ye, k'i ta i ka jamana ye, e ka wari t'i ta ye. C'est deux poids deux mesures là, manamanakan de don, siko de don. An bɛ bɔ siko de la, an bɛna réalité la. Il faut que les Maliens cessent de rêver, i y'a faamu wa, et être des hommes concrets et cesser d'avoir de beaux rêves. Voilà, an bɛ bɔ siko in na quoi. Voilà, an b'a kɛ Ala kama ka wuli ka bɔ siko la, an ka wuli, an ka na diɲɛlatigɛ réalité kɔnɔna la quoi. An se ka bɔ nin kumamuguba ninnu bɛɛ la, an ka wari t'an ta ye, i y'a faamu? An ni mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la, mɔgɔ minnu ma se k'u ka jamana jɔ, masa min ye Ala ye, an ka wari bɛ ka bɔ yen, an bɛ tila k'a fɔ tuguni ko nous sommes souverains. C'est pas, le mot n'a pas de sens, le mot n'a pas de sens, i y'a faamu? Bamananw ka kuma de don ko yɛrɛ nɛgɛ dan ye kɔlɔn kɔnɔ boci ye. Ah, ok. Yɛrɛ nɛgɛ dan ye kɔlɔnkɔnɔ boci ye. Donc an bɛ bɔ, voilà, an bɛ bɔ kɔnɔkɔnɔ boci la, i b'a fɔ an kana girin kan quoi. Il y a rien de mal, on se on, on comprend, on comprend, mais an kana girin kan. On doit venir, an kana dankun na pour que a ka dɔn ka fɔ ko mɔgɔ, pour que i ka taga ɲɛ, il faut apprendre ton histoire. I ye faamuya? Ne ye mamuso lamɔden de ye. Ne kɛra nin cogo la parce que ne mamuso de lamɔ ne. Dante, ne ye san 14 sɔrɔ, o y'a sɔrɔ mamuso bɛ ziiri da n ye quoi. Ziiri bɛ da ne depuis san, ne ziiri dara ne fo san 14 ka ziiri da n ye ka na sigi. Ni fitiri kun sera, an bɛ tila fitiri seli la, an bɛna surafɛnɛ dun. N'an ye surafɛnɛ dun, an bɛ kurun ta, an b'an sigi, i ye faamu, an b'an sigi an ka salon kɔnɔ. N'an sigi salon kɔnɔ, an mamuso Maramu Kɔnɛ, Ala ka hinɛ a la, a bɛ ziiri da anw ye. Ni ziiri kun ma da anw ye, an kun tɛ bɔ ka taa kare kɔnɔ. Donc mɔgɔninfin ka danbe, c'est très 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 important. Russie, Russie, Chine, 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 ça c'est des gens qui ont des coutumes et des cultures. Donc an ko k'an b'an ban ta la. Donc n b'a dɔn Asimi ka kɛlɛ wɛrɛ bɛna kɛ mun ye, o ye ka maliyɛn denw danbe don u la. Donc yanni n ka to ma, an bɛ projet in, a bɛ voter projet in ye. Maliyɛnw, an bɛɛ ka constitution in supporter, c'est très très important. Et là je me profite, Asimi Goïta, i bɛ chroniqueur, an kɛlen bɛ ka Ensemble Sauvons le Mali. N'i ma ko dɔ kɛ de, an ka se k'an da don a ko la, mɔgɔw ka bɔ a kalama. Han, kana mɔgɔw bila y'u kɛrɛfɛ yen ten cogo la. Il faut motiver les gens et pour que mɔgɔ bɛ se ka bɔ cogo min na ka campagne kɛ nin ko in na. I ye faamuya? C'est très très important parce que aw bɛ ko sugu dɔw kɛ tuma dɔw la, denmisɛnninw bɛ yen, nin bɛ se ka kɛ moment ye ka essence sɔngɔninw d'u ma, u ka bɔ ka taga nin kuma in cari fan bɛɛ fɛ. A y'a faamuya? Aw bɛ ka sara, aw tɛ k'olu sara, o man ɲi. Vraiment, il faut créer quelque chose comme canaux pour les gens. An kɛlen bɛ ka Ensemble Sauvons le Mali, denmisɛnninw bɛ yen, chroniqueurs don, u bɛ se ka nin k'u ka baara ye. A fo k'a kɛ baarako dan ye. Donc an ka campagne wuli nin ko in kan, c'est très très important. C'est très très important. I k'i hakili to denmisɛnnin ninnu na très stratégiquement. Donc a y'a lajɛ, Chine ni Russie ka teriya bɛ niveau min na. Pour la première fois, Poutine ka taa mɔgɔ bila a ka mobili kɔnɔ. C'est la première fois. Nin b'a yira u la ko ninnu ka bɛn, ninnu ka diya, c'est génial. C'est-à-dire, c'est génial. Y'a ye? C'est-à-dire ninnu ka di ɲɔgɔn ye de quoi. Ninnu ye décision de ta k'u bɛ diɲɛ bɔ faden sagoya la quoi. Ils ont décidé ka diɲɛ bɔ faden sagoya la. Ça c'est des... Voilà, an bɛ nin kɛnɛ de la. An bɛ nin kɛnɛ de la quoi. An bɛ nin kɛnɛ de la. Donc an bɛ mun kɛ? An bɛ ninnu ladege de. On n'a même pas à réinventer. An b'u ladege, u bɛ ka jamana mara cogo jumɛn? Et quelles sont leurs valeurs? Mun y'u dusukolo b'u du la tan cogo la? Pourquoi u ma sɔn jɔnya ma? Pourquoi u tɛ molobaliya turu ka jamana kɔnɔ? Pourquoi n'i tɛ patriote ye, u b'i faga? Ni fila bɛɛ sɔn kelen bɛ nin fila bɛɛ la. Kan n'u ninnu y'a dɔn k'i bɛ k'i ka jamana janfa jamana wɛrɛ dɔw, u b'i faga. Ayi, non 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 non, bɛɛ b'o dɔn. Quiconque qui trahit son pays, on t'élimine. On t'élimine très facilement. Donc, an ka dɔn k'a fɔ ko danbe dɔn, ko c'est très très important. En plein cœur de Moscou se trouve le Kremlin. Un peu devant, c'est le bureau du président Vladimir Poutine. Tout près, les cathédrales et en face, c'est Palatin en rouge ou le palais des armures. Il conserve d'anciens ornements, des vêtements royaux, des robes sacrées, des carrosses collectionnés, des objets religieux, des pierres précieuses. À quelques kilomètres du palais se trouve la galerie de Tretiakov. Ici, l'histoire religieuse, la vie des chevaliers en tableau ou en sculpture passe en revue les grands événements qui ont fait la Russie d'aujourd'hui. Lorsque le passé n'éclaire pas le présent, la construction du futur, pour cela, l'esprit va cheminer dans le noir. Right. Ce qui veut dire que le musée est une conscience, c'est un lieu de mémoire. Et aujourd'hui, en 2 heures, nous avons parcouru l'histoire de la Grande Russie. Ce lieu de mémoire rappelle le travail des anciens, rappelle le travail des précurseurs, rappelle le travail des prédécesseurs de ceux qui ont fondé cette Russie. Alors j'ai dit, je suis comblé parce que pourquoi ne pas en faire autant chez nous et partir du principe que rien de durable ne peut se construire sans la culture, que nous devons construire notre développement à partir de notre culture. Largement ouverte au président du Conseil national de transition, la galerie de Tretiakov possède plus de 140 000 A ye nin mɛn yan, ma kumakan ni discours in, c'est tellement éloquent. Ne kelen ka lamɛn, ne kasira de, a bɛn ni Ala cɛ. Donc bon, a y'a ye, Maliyɛnw, bon, n'i y'a ye ne bɛ dimi tuma dɔw la, ni ne ka analyse bɛ tan de. Ne b'o de fɔ ɲɛna, n ko moi, je suis 1 plus 1 est égal à 2. Je suis pas le plus intelligent et je n'essaie pas d'être le plus intelligent, mais je peux vous jurer que je suis le plus pragmatique. Je suis le plus pragmatique. Voilà, aw bɛ bɔ subagaya nin la. Aw bɛ fɛ ka diɲɛlatigɛ kɛ subagaya min ye dɛ, ne ka challenge ye mun ye? Ka aw bɔ o subagadenya in kɔnɔna la ka na n'aw ye girin kan. A ka diɲɛlatigɛ, aw ɲɛ bɛ mun na, o de ye diɲɛlatigɛ ye. Aw kana taga a ɲini yɔrɔ si. Goudron tɛ Mali la, an bɛ goudron da cogo jumɛn? Mɔgɔw bɛ sonyali la, an bɛna mun de k'u la? Mɔgɔw tɛ sariya bonya, an bɛna mun de k'u la? Mɔgɔw tɛ jamana fɛ, an bɛ mun de k'u la? C'est tout. On pose des actes one at a time, un pas, un pas, un pas. Et si pays tɛ an fɛ, an bɛ to a la wa, an bɛ bɔ a la. Faransi ma fɛn ɲɛ an ye, munna an b'a ka kan fɔ? MINUSMA b'an ka jamana kɔnɔ, munna o tɛ taga Faransi? An ka bɔ nin fɛn ninnu na. An ka wari n'a t'an ta ye, an tɛ kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ye. Bɛɛ b'o dɔn, hali Asimi b'o dɔn, bɛɛ b'a dɔn. Pourquoi an bɛ wari wari dun halisa? Nous sommes en transition, nous sommes en changement, nous sommes en plein cœur de révolution dans notre pays. Donc qu'est-ce qui nous empêche? A b'a dɔn ni Alassane Ouattara n'a y'a sago sɔrɔ, a bɛ Mali ci. A b'a dɔn ni Macky Sall y'a sago sɔrɔ, a bɛ Mali ci. A b'a dɔn ni Bazoum y'a sago sɔrɔ, a bɛ Mali ci. C'est nos ennemis, c'est très simple. Fo ni président kura nana don min na, c'est nos ennemis, ils ont été clairs et su y'a dogo. Donc il faut être des hommes pragmatiques. Donc n'i ye jamanabaw jɔlenw ye, u b'u ka histoire de dɔn. Mun kɛr'u la kunun, u tɛ ɲinɛ a kɔ, u bɛ baara kɛ n'o ye, u bɛ kunun ta bila poche kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye. Ne ko aw ma, n ko Poutine kelen ye président ye, n ye n ka so daminɛ n'o de ye pour que k'a laban n'o ye. N ko Poutine kɛra président ye en 2000, a kɛra intérim ye et en 90, 1999, en 2000 a kɛra président ye. A ye discours fila de kalan. A ko j'ai fait confiance à tout le monde, ko mais ko il faut pas me trahir. Quand tu me traites, quand tu me trahiras, tu vas voir de quoi je me chauffe. La France et tous ces pays et voisins ont trahi le Mali par rapport à leur président, donc on doit prendre nos dispositions. Au bout de 3 ans, Poutine y'i gɛrɛ tubabuw la. A kɛlen k'i gɛrɛ u la, en 2003, il a vu que ce ne sont pas des gens qu'on peut collaborer avec. Dès lors, il s'est éloigné à eux. A m'o de kɛ yan. Ne ye koloni fili yan wa? A m'a vidéo lajɛ wa? A ye subaga jumɛn yan? Dɔ ka kɛ a ba kosɔn, dɔ ka kɛ sunkalo lahɔrɔma kosɔn. I k'a fɔ n ɲɛna, n'i ye subaga kan min fɔ yan, a ye Poutine ye ka subaga kan min fɔ yan, a y'a fɔ n ɲɛna Ala kama. Donc farafin bɛ ka mun de makɔnɔ? Mais u bɛ ka nin bɛɛ kɛ mun de la? N'i y'a lajɛ, u bɛ k'a k'u ka jamana kama, u ka nafolow ta ye pour que an ka. Poutine bɔra sisan ka farafinden bɛɛ invité ko an bɛɛ ka UN ni rouble, ko n'ale ka di k'i b'a, a bɛ a b'a k'i ka wari, a y'a kɛ bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc an ka jamana jɔ in ta ni sɛbɛ ye, an ka kulonkɛ bɔ a la, parce que mɔgɔninfin bɛ sɛgɛn de. Les lettres s'abusent et s'abusent. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn, mɔgɔ bɛ ɲina, kow bɛ don kow kɔnɔ, ko wɛrɛw bɛ wolo kow kɔnɔ. Yanni an ka se o niveau ma, on doit bouger vite et de sortir dans ce putain de neutralité et de fesser l'avenir. C'est ça la réalité. Donc vraiment, ma ka kuma in, Maliyɛn den dusuma bɛɛ a kan ka dusu don bɛɛ kɔnɔ. An ka bɔ nin moment in na, nin moment in tɛna tuguni. On doit fesser l'avenir. Et notre avenir est quoi? Notre avenir est très simple: on veut Mali kura. Mali kura jɔli, foyi tɛ an n'a cɛ bi, foyi tɛ an n'a cɛ sini. C'est possible, il y a rien qui nous empêche. Foyi foyi. Hali kunu, ne ye mansin yira aw la, pɔn bɛ da ni mansin min ye, subaga foyi tɛ. Sini bɛ ka pɔn jɔ n'o mansin ye. Hali kunu, ne ye mansin yira aw la, mansin minnu bɛ nin building ninnu jɔ au bout de 45 jours, subaga tɛ. An bɛ mansin san, Maliyɛnw bɛ taa préparation k'a kama, an b'a jɔ. O mansin kelen bɛ se k'an ka so jɔ joona joona. An bɛ bɔ sojɔ san 3, san 5 ninnu na, an bɛ b'o la. Mɔgɔw bɛ so jɔ ni 3D technologie de sisan. Biriki bɛ printer de sisan, biriki tɛ gosi tugun yɛrɛ. Donc on doit choisir le monde. Le Mali, elle est vierge. Dans 20 ans, Mali tɛ kɛ ni Mali sugu ye tuguni. Ni an ka président bɛ taga n'a y'a sira kan, a ka taa n'a sira kan. N'a ma taa n'a sira kan, mɔgɔ dɔ bɛna Mali jagoya ka k'a ye. De toutes les façons, l'Afrique ne va jamais être pareil. Poutine y'a fɔ ka discours la kunu, a ka première phrase, a y'i kanto ko l'Afrique is là où tout va se passer, is gonna be a multipolar continent, ko diɲɛ bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique de. C'est l'Afrique dont les choses vont se passer. Donc, ni Maliens y'a lajɛ au terme de mathématiques, commencer à poser des actes par rapport à 15 ans maintenant, c'est là on va y arriver. C'est très très important. Donc, n tɛ se ka bɔ n ka baro la ka sɔrɔ man da don masa min ye Ala ye. Bi baro diyara ne yɛrɛ trop parce que c'était trop éducatif. An k'an da don sɛnɛ la, parce que sɛnɛ de bɛ laban. Parce qu'à la fin L'un des défis majeurs du Mali est de parvenir à l'autosuffisance alimentaire. Former des jeunes filles et garçons en pisciculture et en agriculture contribuera fortement à l'atteinte des objectifs du pays en matière d'autosuffisance alimentaire. Pour prétendre faire une grande production, il faut apprendre les notions de base de cette activité. Et ils ont beaucoup, durant ces 5 jours de formation, ils ont appris comment faire, ils ont appris les paramètres d'abord de la pisciculture bas sol, comment faire la pisciculture bas sol pour avoir un bon rendement et comment rentabiliser cette pisciculture. Ils les ont appris durant ces 5 jours de formation. Donc ces jeunes apprenants, je sais qu'ils, de retour de leur zone respective, ils vont mettre à profit ces connaissances pour vraiment mieux booster leur activité productive. En optant pour la formation professionnelle, l'entreprise Toya Agrobusiness. Je suis ancien footballeur. Je suis fondateur de la Maison du fermier au Mali. Bon, désormais, on l'appelle maintenant Sini. J'étais à Paris une fois pour renouveler mon passeport. Et j'ai causé avec un cousin qui me disait qu'une famille américaine consommait 49 kilos de poulet par an. Une famille française, 36 kilos. Bon, je vais poser une question à vous d'abord. D'après vous, combien, d'après vous, une famille malienne peut consommer par mois? Mais vous serez aussi choqué que moi que savoir qu'on était à même pas 1 kilo par famille. Même pas 1 kilo. Moi, c'est la décision qui m'a poussé à tout arrêter, arrêter ma carrière et rentrer. J'ai fait une promesse. J'ai dit, moi, je ferai en sorte que chaque famille malienne puisse consommer 1 kilo de poulet minimum par semaine. Et je suis rentré à Bamako, j'ai lancé une ferme. Voilà, aujourd'hui, au Mali, je compte 202 hectares. 202 hectares de terre. Mais c'est vrai, c'est réparti sur plusieurs exploitations. Et pour moi, aujourd'hui, s'il faut dire comment montrer aux gens que l'agriculture est rentable, il faut communiquer. Aujourd'hui, moi, je dirais qu'il n'y a aucun secteur plus rentable que l'agriculture dans le monde entier. Moi, aujourd'hui, j'ai arrêté ma carrière, je suis rentré. Aujourd'hui, j'arrive à mieux vivre que quand je jouais au foot même. J'arrive à atteindre, si vous parlez de mon chiffre d'affaires en 2019, j'ai fait 1 milliard 400 millions sur 12 hectares. Et moi, j'aimerais vraiment communiquer dessus pour que les gens puissent comprendre que c'est vraiment rentable. C'est pas la peine d'idée qu'on traverse la. Donc, Malien, ayi lamɛn. Donc, n'o de fɔ aw ɲɛna surkati kɔnɔ, ne tɛ nkalon tigɛ aw si ye. Aw ka jamana kɔnɔna la, mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ kɛ waritigi baw ye ka waritigiya kɛ subagaya ye, a b'a f'u ɲɛna ko Dante nana ko Malien den si tɛ sunɔgɔ. Tous les Maliens doivent devenir milliardaires. Tous les Maliens doivent devenir riches. Fo n'i ye fɔri ye, fo n'i ta kɛ zuwɛ min ye, o n'u ka dɔrɔgu taba in ka to ka t'i sigi bɔti la ka ko farote ni ko n'o y'i ka baara ye, e yɛrɛ laban banajugu b'i minɛ fɔlɔ k'i datugulan tu i kɔnɔ le plus vite possible. Ça, c'est pas une réalité. On doit construire, on doit commencer à ayi, ne sɛ dɔrɔn de dɛ, ne sɛ feerela de ye quoi. A bɛ a ye sɛ, a ye sɛ feere o ni ka baara kɛ ka 12 hectares baara. Il a fait 1 milliard et quelques salon a 1 milliard de kɛ. C'est un milliardaire. A ye, a nana hali wari kun t'a bolo ka feere k'a yɛrɛ, a ye baara k'a yɛrɛ. Awa Moro n ka cɛ, bi an bɛ kuma la heure min na, il a 202 hectares. Donc ne o de la, u bɛ Mali nɔfɛ, u tɛ ka kɛlɛ kɛ Mali nɔfɛ ko Asimi commando ye. U b'an ka dugukolo de nɔfɛ. Il veut notre terre. U b'an ka dugukolo de nɔfɛ. I ye faamu? An bɛ sɛnɛ in de kɛ, mais nin bɛɛ tɛ se ka kɛ tant que président ma sariya ɲɛnamaw sigi jamana kɔnɔ. C'est très très important. N'i y'a ye ne bɛ dugukolo san Amérique tuma bɛɛ, parce que bon, ne ye kuma dɔ mɛn Mali yɛrɛ kan, ne dabali banna ko Mali kɔnɔ, l'avocat Konare parlait là, ko ni titre foncier t'i bolo, ko banque t'i ka dugukolo yɛrɛ jate dugukolo ye. Bon, regarde-moi ces conneries comme ça. Ça, c'est du vol. Ça, c'est du vol. O ye sonyali de ye. O n'i ye dugukolo san dɔrɔn, i y'a san, i bɛ impôt de sara dugukolo la san o san, c'est tout. A bɛ bɔ ce truc de titre foncier là, c'est des vols, ça n'a pas de sens. O ye sonyali de ne bɛ. Moi, je regarde, tout tombe dans leurs yeux et de les dire que ça, ce n'est que du vol et que n'i ye dugukolo san, dugukolo sanna de ka ban. Où est le problème? Tu payes ton impôt sur la terre, c'est tout. Pourquoi tu as des transactions en paix? Ça, c'est le système francophone, c'est du vol. Américain, dugukolo da bɛ f'i ye, i b'a san, i bɛ t'i mago la, c'est tout. San o san, i bɛ impôt sara la, c'est tout. C'est tout. Et cet impôt rend l'État riche. C'est tout. Donc, Mali kɔnɔ, sɛnɛ in ye diyagoya de ye. Malien denmisɛnnin fɛn bɛ te min na nin heure la ka ne Dante lamɛn. I ye faamu? I kana taa mɔgɔ ka Jakarta suɲɛ ni o ye, o ye dɔrɔgutalaw ka baara de ye. N'i kɔni k'i baara kɛ, ne kɔni tɛ se ka dɔrɔgutala dɛmɛ. Quand tu aimes fumer le joint, je ne peux pas t'aider, hein. Mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye joint min ye, i tɛ se ka réussir diɲɛ kɔnɔ. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye dɛ. Joint minna réussilenba ye dɔnkilida ye han. Ne ye denmisɛnninya kɛ, moi, je sais ce que je dis. I se ka joint min ka kɛ dɔrɔgutala ye ka tila k'i focusser, a tɛ se. Boli ni bobara siɲɛ tɛ bɛn diɲɛ fan si. Donc a k'a dɔn ko Mali de ye diɲɛ fitiri, c'est l'Afrique qui va contrôler le monde. Cɛ bɛ ka statistique min d'aw ma nin tan, nin ye fitininin de, parce que ne ko aw ma, Poutine ko aw ma kunu ko tout le monde se dirige vers l'Afrique. Poutine m'o fɔ aw ye yan. Ok, si tout le monde se dirige vers l'Afrique maintenant, jama bɛ caya de wa, ou bien jama bɛ dɔgɔya de? Hein? C'est-à-dire, si tout le monde se dirige vers l'Afrique, dɔ de bɛ fara jama kan wa, ou bien dɔ de bɔ jama la? Ɔrɔ, dɔ de bɛ fara jama kan. Donc ok, ni Mali kɔnɔ ko hali Mali du tɛ 1 kilo de poulet k'a consommer, donc ni jama nana fara Mali kɔnɔ sisan, Afrique de bɛna kɛ multicolore ye. O kɔrɔ ko o numéro bɛ quadrupler, parce que ne ko a ma ko 1 plus 1, ne bɛ baara kɛ n'o de ye dɛ. Ne tɛ ne t'u ka subaga ninnu na dɛ. Non, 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 ne t'u ka subaga ninnu na dɛ. O de la, Seydou Lamine ka ko man bon ma tuguni. Ne tɛ subaga tɔn ninnu na. Moi, je suis un homme pragmatique. Mɔgɔw bɛna l'Afrique, ça c'est vrai, o ye tiɲɛ de ye, o tɛ kɔrɔbɔ. Ok, donc ni e ye foro daminɛ sisan, mais wari b'i faga, tu vas devenir riche. Et puis i b'i ka so jɔ i ka foro de kɔnɔ. I mago kana taa so foyi san ACI la tuguni. N y'o fɔ aw ɲɛna, a ACI to ACI mɔgɔw bolo yen. A kana foyi san, a y'a to a terrain ka galan yen. U bɛ tila k'a feere fila dɔrɔmɛ la. A kana t'u ka quartier kuntan si la, a y'u to yen. U ko i ta b'o kɛ loger ninnu ye, a y'u to yen. A bɛ taa foro de san, a b'aw mabɔ Bamakɔ la. N'i ye wari sɔrɔ dɔrɔn, i bɛ ne wele Amérique yan, n bɛ mobili ɲɛnamaba dɔ san ye k'a ci ma. N ka cɛ, i bɛ to ka na Bamakɔ, i b'a fɔ ou bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛla la, i bɛ don i ka kati. O yɛrɛ de ka ɲi. Ni mobili ɲuman b'i bolo, i bɛ to k'a boli de, parce que mobili yɛrɛ ɲuman, mobili ɲuman sankun ye bolili de. Mobili ɲuman sankun tɛ so parilan ye, mɔgɔw t'o dɔn yɛrɛ. Ni mobili ɲumanba b'i bolo, i b'a boli de. O de la, i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye baara kɛ. I bɛ to ka baga voyage ma dɔrɔn, ka voyage kɛ quoi, parce que i ye baara de kɛ. O n ka cɛ, i ye baara de kɛ, i y'a faamuya? Donc a bɛ foro de san. A kana taa du foyi, du terrain kuntan foyi san tuguni. A bɛ foro belebeleba kelen san, 5 hectares, 4 hectares. Et puis parce que a kana taga belebeleba san fɔlɔ dɛ, a b'a kɛ dɔɔni dɔɔni de. Cɛ min 200, a ko 220, 202 b'a bolo, mais a y'a ka foro bɛɛ de fara fara ɲɔgɔn kan. N'i ye foro belebeleba san, i tɛ wari sɔrɔ, parce que foro yɛrɛ ye entretien de, foro ye entretien de. I bɛ 1 hectare, 2 hectares, i b'a daminɛ ten de. Kana t'i yɛrɛ bila tɔgɔ ɲiniba ko la, disiba denya ko ninnu, parce que foro yɛrɛ au début, i tɛ wari sɔrɔ fɔlɔ, parce que dugukolo bɛ baara de. I bɛ dugukolo fraterniser fɔlɔ de, ça c'est du travail, i ye faamu? I bɛ baganw bila kan, i bɛ dugukolo gratter. N'i y'a gratter sisan, an ɲɛ bɛ bin min na ne ka foro kɔnɔ tan, nin bin tɛ n'a gansan. N'i ye dugukolo gratter de, a bɛ fɔ o ma ko fertilize land. Donc nin de ye dugukolo yɛrɛ yɛrɛ, mais ça, ça prend du temps. Donc i bɛ wariba de don na ka dugukolo kɛ tan. Donc n'i bɔra o niveau la dɔrɔn, i bɛ wari dɔrɔn de kɛ. Tu ne fais que l'argent, hein. Tu vas devenir bêtement riche. Mɔgɔ si t'a bɔ k'i kan tuguni diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ si. Donc a bɛ baara in de kɛ, a ka bɔ bololanɛgɛba don aw tɛgɛ la ka taga aw yɛrɛ kunkolo kari-kari kow la. C'est des futilités. N b'a fɔ mɔgɔ si k'a tabiya dabila dɛ, mais c'est pas des réalistique. N'o tun bɛ Mali jɔ, an si kun tɛna aventure la nanafɔ, an si kun tɛ bɔ, parce que o ɲɔ ɲalen b'an ka jamana kɔnɔ, i n'a fɔ ko jaga, a tɔgɔ ŋɔmirana mɔden. Dugukolo de solution ye. Mali 40% baara a bɛna bɔ agriculture de kan. N'i ma don a la sisan, dans 2 ans i tɛ place sɔrɔ tuguni. Ni mɔgɔ mɔgɔ ma sɛnɛ kɛ dugukolo san sisan, i tɛ place sɔrɔ tuguni, parce que n bɛna Mali du terrain feere, n bɛna sanga bɔ a la sisan sisan sisan, parce que c'est des voleurs. An bɛ sɛnɛ de kɛ. I ka villa min ka di ni jinɛ villa bɛɛ ye, i b'a jɔ i ka foro kɔnɔ, o yɛrɛ de ka ɲi. O la, i denw bɛ kulonkɛ kɛ terrain ba kan, i denw ni délinquant tɛ kɛ terike ye, i denw bɛ balo ka ɲɛ, u bɛ se ka entraînement kɛ terrain kan, i b'a fɔ ma, i b'u dege. O la, i denw bɛ kɔrɔbaya, u fana bɛ kɛ baarakɛla ye i ɲɔgɔnna. I bɛ villa belebeleba de don i ka terrain kɔnɔ ka sɔrɔ ka so. Ni i dimina dɔ bɛ yen, i ka sokɛ kɛ i ka foro kɔnɔ. N ka cɛ, n'i ka yɔrɔ dɔ bɛ kulu kɛrɛfɛ, yɔrɔ dɔ bɛ ne bolo kulu kɛrɛfɛ, i b'a dɔn waraw bɛ yen de, i bɛ to ka marifa ci waraw la quoi, i y'a faamuya? C'est ça la vie. Il faut qu'an ka dɔn ko Ala y'o jamana sugu de d'a ma. A bɛɛ la, Ala kira cɛ, i bɛ to ka i bɛ c'est à dire i bɛ to ka i bɛ ni terikɛw nana i bara, i bɛ marifa, i b'a fɔ ko a bɛ marifa ci quoi, a bɛ to ka marifa ci kulu la, i y'a faamuya? Voilà, a bɛ to ka marifa ci kulu la. Mali de ye jamana ye, Maliyɛnw, il faut k'a ka baara kɛ. Ne y'a dɔn don min na n ko Mali de ye baarakɛyɔrɔ ye sɛnɛ yɔrɔ la, e ne ye foro dɔ san Mali la, e ne a tugunnen don tɔkɛ dɔ ka foro de la. Tɔkɛ in bɛ ka koko, a bɛ koko de sɛnɛ kan. Lui, il a 5 hectares, a tugunnen don ne ka 7 hectares. Alhamdulilayi, je dis ça pour vous motiver. I b'a fɔ ko jo ye mun fɔ, n'an m'a fɔ, mɔgɔw tɛ motiver. Mais tɔkɛ kɛlen bɛ ka villa étage de b'a, deux étages, a kɛlen bɛ ko jɔ a ka koko sɛnɛ kɔnɔ, a ka koko foro kɔnɔ, deux étages. Mais tɔkɛ bɛ ka wari kɛ an ka jamana kɔnɔ, an bɛ kule kule ni ɲɔgɔn seminɛ ni fɛnw na. Il faut créer de l'économie pour les jeunesses, la jeunesse malienne. U ka sɛnɛ daminɛ, mɔgɔw k'u yɛrɛ ta, i ye faamu? Sɛnɛ de ye solution ye, a tɔ bɛ manamanakan fɔ. N b'a la, n tulo b'a la. Ko dɔ bɛ ka u bɛ ka manigance dɔ kɛ jamana kɔnɔna la, ça m'a pas pris hein. Et ko dɔ bɛ ka don ni u ka wari yurugu yurugu sugu dɔ ye. Je veux que l'État vraiment met fin à ça très vite hein. J'ai pas aimé hein. OpenAI ko ye du minnu bolo kɛra fɛn ka ban ɔn ouais, wala mun tɛ OpenAI dɔn. OpenAI ye application ye, i b'i ka wari bila a kɔnɔ, chaque jour dɔ bɛ fara a kan a yɛrɛ ma. O tuma dɔ bɛ fara o kan subagaya la. Ne dabali ma ban, ma dabali is ban. N'i ye wari min k'a kɔnɔ, don o don 10% bɛ fara a kan. Exemple, n'i ye 2000 k'a kɔnɔna la, don o don 200 bɛ fara a kan. N'a y'i diya, i b'a bɔ waati la. N'a y'i diya, i b'o to yen, 200 in bɛ fara a kan, a bɛ kɛ 3000. O b'a dɔn o ye 3000 ye, a bɛ kɛ 20%, 20%. Cɛ, ne tɛ ka foyi faamu. E tɛ se k'a faamu parce que i ta t'a kɔnɔ. A panna ni mun tɛ, olu b'a kalama. Minnu bɛ fɛ ka wari tigɛ nkalon kan, a parama ka wari tigɛ tɛ ka bɔ. OpenAI kɛlen ko aviateur, a panna n'u ka wari ye fiyewu. Ɔ kuranniw de bɛ kulo kulo la, sinon Viprium gɔngɔrɔ sigilen don bɛɛ la. Alors a tigɛ m'a confirmer sisan nɔ, Viprium y'i gosi, Royal nan'i la ɲɛnamini, OpenAI fɛnɛ y'i bila coma la. Pari foot kɔni bɛ k'i faga don o don. N balima, ne m'a fɔ i danganen don dɛ, mais dugawu kɔni t'i fɛnɛ kɔ. Fɛn min yɛrɛ tɔgɔ OpenAI bamanankan na, i ɲɛ yɛlɛ, a nana bɛɛ ɲɛ yɛlɛ kelen kelen ni un na un. Aw dɔn minnu bɛ sardine boîte feere la application sanfɛ ko. Bon, ye nin yan, bon, nin bɛɛ ye fɛniya de ye. C'est à dire jamana kɔnɔ, ni mɔgɔ ye nafolo sɔrɔ kɛ subagaya ye, nin de bɛ kɛ mɔgɔ la quoi. Donc bandiw bɛ don aw kan. Ne ko ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna? Ne ka théorie filɛ nin ye wariko la. Mɔgɔ min ye ne dege baara caman na Amérique, n ka mentor, a ye mun fɔ ne ɲɛna? Ko wari tɛ kɔrɔbaya yiri la quoi. Voilà, o faamu dɔrɔn, l'argent ne grandit pas dans l'arbre. Wari foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ kɔrɔbaya yiri la. Donc ni wari tɛ kɔrɔbaya yiri la, wari bɛ ɲini de wa. N'i y'a ɲini, i b'a sɔrɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ye wari ɲini diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ y'a sɔrɔ. Tu n'as pas à voler quelqu'un, tu n'as pas à mentir, tu n'as pas à être déshonnête. Au contraire, n'i bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye diɲɛ kɔnɔ, il faut être honnête. N'i ye mɔgɔ dusukun jɛlen ye, n'i ye mɔgɔ ŋaniya ɲuman ye, n'i ye mɔgɔ jɛlen ye, i bɛ kɛ waritigi ye diɲɛ kɔnɔ, hali n'i ban waritigiya ma. N b'a fɔ a ye mun de la? Parce que mɔgɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ ka ban, wari de b'olu bolo. Mɔgɔw dɔw bɛ ka ne lamɛn sisan, wari b'olu bolo, hali u t'a dɔn u bɛ mun k'a la. Olu bɛ mun de kɛ? Olu bɛ ka mɔgɔ ɲumanw de ɲini diɲɛ kɔnɔ. U bɛ ne Dante ɲɔgɔnna ye kuma la sisan, u b'a ko vraiment, ça c'est quelqu'un vraiment qui a besoin de d'être aidé. Mɔgɔ bɛ kɛ waritigi ye tan de dɛ, subaga tɛ dɛ. Parce que e bɛ ka mun ɲini, o bɛ dɔ bolo ka ban, a t'a dɔn u bɛ mun k'a la. Mais a bɛ ka mɔgɔ de ɲini, mɔgɔ min ye mɔgɔ jɛlen ye. Les gens sont toujours à la conquête des hommes honnêtes. Mɔgɔ honnête tɛ ca, o tɛ tɛmɛ 1% ka diɲɛ kɔnɔ, o ka dɔgɔ. Donc quand tu es honnête, tu ne peux que devenir riche. N'i ye mɔgɔ kɔnɔnajɛlen, i bɛ kɛ waritigi dɔrɔn de diɲɛ kɔnɔ, i seko foyi t'a la. Parce que mɔgɔ bɛ wari bɛ mɔgɔ min bolo, o n'i bɛ jɛ ka baara kɛ. Parce que e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Wariba bɛ mɔgɔ min bolo, ale tɛ se ka baara bɛɛ kɛ o. A tɛ se ka bɛɛ kɛ o. Ne tɛ se ka n to yan ka foro gérer Mali la o. Donc mɔgɔ dɔ de bɛ ka foro ninnu gérer ne ye. Donc o ne bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jagoya. Donc an bɛɛ bɛ kɛ waritigi ye ɲɔgɔn fɛ. Parce que i tɛ se k'i to yan ka se Mali la o, i tɛ se k'a kɛ o. Donc ni mɔgɔ ni mɔgɔ n'i ye mɔgɔ jɛlen ye, n'i ye mɔgɔ kɔnɔnajɛlen ye, n'i ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min dalen bɛ futur la, mɔgɔw bɛ yen, dɔnni bɛ minnu bolo, olu b'i jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, u b'i dɛmɛ. Donc i mago tɛ ka i yɛrɛ don manamana ko ninnu na. Il faut seulement avoir la volonté et être un homme intègre. Ala bɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔ bila i ka sira kan, i fana b'i garijɛgɛ sɔrɔ. Le Mali, elle est vierge. Malien jeune bɛɛ kan ka sɛnɛ de kɛ, Malien denmisɛnnin bɛɛ kan ka baara de kɛ. N'Ala sɔnna ma, État bɛna programme créer pour que an bɛ se ka nin ko ninnu cari cogo min na de plus concrète, ka se ka kanu kɛ Malien denmisɛnninw ye, pour que a bɛ bɔ kuma la, a ka kɛ réalité ye, bɛɛ ka se ka i ka nafa sɔrɔ. Le monsieur a fait 1 milliard et quelques salon, a ye 1 milliard de kɛ. Bon, a k'a lajɛ, je vais aller un peu plus loin avec cette analyse. Quand tu fais 1 milliard de budget par an, n'i ka dépenses ni fɛnw bɛɛ bɔ a la, i kɛlen ka mɔgɔw sara o n'i ka fɛnw, et donc, supposons qu'il a amené à la maison à peu près et 600 000 millions. Mɔgɔ min ye 600 000 millions sɔrɔ kasi la, a ka dépenses bɔlen a la, o 600 000 millions, i t'i sigi n'o ye o, i bɛ wari, i bɛ baara wɛrɛ de kɛ n'o ye o. Tu as vu comment tu deviendras bêtement riche? Donc baara de bɛ mɔnɛ bɔ, baara de bɛ mɔnɛ fa. Ni ne tun bɛ n bolo k'a da aw ma bi surkat kɔnɔna la, Ala k'an ka jamana sabati, Ala k'an ka jamana ta fanga, Ala ka d'an ka masakɛ ma, Ala ka an mɛn kulo di Asimi Goyita ma, a ka bɔ nin groupe ninnu na, parce que nafa t'a la. Parce que hadamaden, être complexante, être neutralité, la neutralité n'est pas leadership. Jama ɲɛmɔgɔya la, il ne peut pas être neutre et neutre. Asimi nalen, ne Dante de ko n ko n bɛ Asimi supporter. Je pouvais dire que je pouvais être un homme analytique, je suis intelligent. N bɛ se k'a fɔ ko non, bon, an t'a dɔn an bɛ cogo min na fɔlɔ. Bon, an bɛ politique la. Bon, an t'a dɔn ni Assimi bɛna kɛ candidat ye. Bon, i b'a dɔn, a bɛ transition de la. Bon, n tɛ se ka n ka décision ta fɔlɔ, parce que ni n ka décision ta sisan, ni politique nana, donc vraiment ni Assimi ma. Non, j'ai toujours supporté Assimi Goïta et je vais toujours continuer à supporter Assimi Goïta parce que je crois à la personne, c'est ma conviction. Ni Assimi kɛra mɔgɔ ɲuman ye o kan, ne bɛ o tɔgɔ sɔrɔ. N'a ma kɛ mɔgɔ ɲuman o kan, ne b'o tɔgɔ kolon sɔrɔ. Donc il faut prendre tes risques. Donc n'i ye mɔgɔ caman ye, u bɛ tugu ne kɔ, u bɛ ne lamɛn, parce que u y'a ye, j'ai été consistant depuis n ka vidéo kɛ daminɛ. Ne kelen de bɛ bɔ yan ka tiɲɛ fɔ président ɲɛna, wa a bɛ n faamuya ka sɔrɔ n m'a dɔgɔya. Et ça, c'est mon boulot. Je dois l'aimer et lui supporter selon ma conviction. Parce que o de ye bonya ye, o de ye karama ye. Et je continuerai à faire ça, Inch'Allah. Parce que je crois à la personne, je sais qu'il va nous amener à la, à, au sommet, Inch'Allah. Tous les Maliens qui écoutent sur carte, je vous challenge de devenir milliardaire. Et de devenir milliardaire, a kana mɔgɔ si ka kuma lamɛn, a ye foro san, a ka ka warini don foro la dɔɔni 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 dɔɔni. Au bout de 2 ans, aw tɛ mɔgɔ si deli wariko la tuguni. La neutralité, c'est la langue du bois. C'est d'avoir la langue du bois. C'est la langue du bois. Il ne faut pas avoir la langue du bois. Il est honte de ne pas avoir honte. C'est-à-dire, mɔgɔ n'i ma se ka décision ta diɲɛ kɔnɔ, o maloya de kan k'i minɛ. Bon, mɔgɔ min n'i tɛ maloya, maloyabaliya yɛrɛ, maloyabaliya yɛrɛ kan ka mɔgɔ maloya magatɔ, mɔgɔ maloyabagatɔ malo. Donc, il faut sortir dans ton zone de confort, ce qui est la neutralité, et vraiment t'engager à des choses et à des causes qui peuvent avancer le monde avant que ça soit trop tard. Donc, il veut bɔ i ka confort zone de kɔnɔ k'i da don ko ɲɛnama la, cause ɲɛnama la, yanni saya ka s'i ma, cause min i Ala bɛ se k'a bila i tɔgɔ la, jama b'a bila i tɔgɔ la yanni saya ka s'i ma. O tɛ wariko ye. Si tu es un avocat, il faut défendre les choses qui ne sont pas justes. Mali kɔnɔ et misiri bɛ ka yuruku yuruku. Où sont les avocats du Mali? Où sont les avocats du Mali? Où sont les ministres du Mali? Pourquoi Mali ministre si m'i da don la? Ça, c'est d'être neutre. Et la neutralité, c'est d'être un homme faible. Mali kɔnɔ, kaburudenw bɛ ka yuruku yuruku. Bɛɛ bɔra kalama. Ne ka sira t'a la, mɔgɔ min y'a kɛ, mɔgɔ min m'a kɛ, a kan ka minɛ de, parce que c'est des choses qui ne se fait pas. Ça ne fait pas partie de nos valeurs. Où sont les dirigeants maliens? Ça, c'est notre administration que je m'adresse. Pourquoi ils ne se mettent pas dedans? Ils jouent la neutralité. Pour quelle raison? C'est pas du tout bon. On doit avoir honte d'avoir ce genre de choses se passent devant nos yeux. Vous vous foutez aw hakili tɛ Poutine na. Poutine taara usine min kɔnɔ, fo milliardaire kun bɛ ka mɔgɔw, u kun bɛna usine datugu, f'a ko ko n'u y'a datugu, ko a b'u bila kaso la, a bɛ tila ka yɔrɔ ta. Pourquoi a y'i da don a la? L'usine n'appartient pas à l'État, n'appartenait pas à l'État. Usine kun tɛ État ta ye. O a y'i da don a la mun de la? Ko parce que ko mɔgɔw bɛna to, mɔgɔ minnu bɛ usine kɔnɔ baara la, irisilakaw de don, olu bɛna balo cogo jumɛn? Il pouvait être neutre et dire que c'est pour les individus. Non, quand on est leader, on ne peut pas être neutre. Ni mɔgɔ n'i ye jama ɲɛmɔgɔ ye, i b'i da don ko ɲɛnamaw de la, ko minnu ni a bɛ se ka jamana nafa, k'i engagé cause la, cause min qui sont des valeurs. Donc o de b'an ka jamana jɛ nin heure in na. Et c'est là, c'est là même, le gouvernement fait partie de ces défauts. Mais ko foyi tɛ kɛ don, foyi tɛ kɛ don kelen. Mais Dante tɛna a ma ko a si kan. Donc an ka kaburudon ko, a tɛ k'aw da don a la. Ça, c'est d'être neutre. Et d'être neutre, vraiment, avec tout le respect, c'est d'avoir honte. Parce que quand tu n'as pas honte, de ne pas avoir honte sur les choses qui sont concrètes, ça, c'est vraiment du tout. Et o ye kafiriya sɔn de ye. An ka misiriba, et puis n y'a mɛn yɛrɛ ko Mali kɔnɔ, ko misiri dɔ fana datugulen don kɔsa in na, ko parce que ko problème dɔ b'a la. A bɛ misiri in dayɛlɛ sunkalo kama, mɔgɔw ka taa seli a kɔnɔ, s'il vous plaît. A ye misiri dayɛlɛ, mɔgɔw ka taa seli a kɔnɔ. A y'a dayɛlɛ, mɔgɔw ka taa ko k'a jɛ, mɔgɔw ka seli a kɔnɔ. Ni misiri ni sunkalo banna, n'a bɛ mun k'a la, k'o ko kɔfɛ. A ye kalo in bonya, c'est très très important. Donc on peut pas jouer les neutres. Donc o de la, n bɛ k'a fɔ n ko jamana kɔnɔ, opportunité b'an ka administration na, c'est de ne pas être décisif. Et pourquoi ils ne sont pas décisifs? Parce qu'ils voulaient jouer des neutralités sur certaines causes par rapport au historique de notre pays. Mais ça, c'est des choses irrelevantes. On doit sortir dans ça. Aw balimakɛ Edi de don. Ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma surkati kɔnɔna la. Until next time. Ciao, k'an bɛn.